Shirfula flebao ambe afu ka walmado anyo do fo karo kari surafana to maladon ambe faso don woli ni kelen belvenka bishuna ambe alafu sabla maba nani do ba ambuloya madu wolintani jamana ban kona ma folo ojoy oye Dauda Musa Kune digo Dauda Musa Kune do ba boko DMK ali économiste monsieur Kune vraiment ambi foki walmado anyi wolé nananga kelenka fulka mo ka nyesi shirfula flebao beaucoup de qui faut quand on est kana kenenka ajaran ame sirfula baraka nyama sofu ka ka baraka la befu la même mo fana jamana ko kan jamana ko ka befu amina jemu minke alaka maka nyama donda alaka famia ko nyama do ala mais ko de befu alaka demuja amin. Vraiment, merci beaucoup. Il connaît. Nous voilà Amina Maflana. Oui, vraiment, ok, mal de l'enfant. Donc, n'allez qu'on boira bébéna pour ouais, quoi, Kribala. Aujourd'hui, Sédou Traoré. Il veut Sédou Traoré, allez, ministre Korodi. Donc, monsieur Traoré, pour le cas de Bolbo, Kanyesi, Chirfla, Chirfla, Barakela, Anishu. Ala Kaudama Kabara, la Kaubulomala. Ereni Traoré, Yanon. Ala ka ni sababa be an yɛrɛ min mina kumata ala kan fana ni sababa me ka yafa ɲini kuma ka gɛlɛn an ka soba in kɔnɔ n'o ye Mali ye kuma ye dɔw de ta ye ni fili donna na u ka yafa ma. D'accord, vraiment merci beaucoup Traoré. N'o tɛmɛna ka bɔ yen masala an bɛ ala fana fo an y'a wele gɛlɛya makala yaki la femme y a les chanfolés quand on chauffe là sans fait général des brigades à la retraite monsieur Yahaya Sangare général pour le cas du Molbro quand il y a si chauffe là fait bon ben m'a for bela jeli assalamu alaikum amena baro minke ala ka ke o ka family sora kono o bina family min sora kono ala ka ke sababu ye aka ke jamana nafalan parce que ambia jamana konyena an ya don jamana be olu de kola donc an be foli bla ouye an lamenina alors aw munu fina kara sababu ɲuman ka foli kelen nasaw ma ala ka jɛn kɛ jɛ ɲɛnama ye faamuyali bɛ sɔrɔ min na bonya bɛ sɔrɔ min na nafa bɛ sɔrɔ min na malien den bɛ ni jamana ye merci beaucoup manana nterikɛ do njonɔgɔ do vraiment et puis a hakili fɛrɛ do donc maa dogolen tɛ n'a bɔra télé la dɔrɔn bɛɛ ko Modibo Mao Makalu économiste Modibo folikan jumɛn bolo ka ɲɛsin chef fila filɛ ɲɔgɔn ini ce bokele ayi wele a diyara n ye o ni ce o ni baraji n b'an lajɛbaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ fo ani aw baarakɛɲɔgɔnw n'aw ka promoteur ani n co-débatteurw n b'a ɲini débat in ka kɛ débat nafama ye kuma ɲɛnamaw ka bɔ a kɔnɔ min bɛ jamanadenw lafaamuya. Voilà. Vraiment merci beaucoup. Zanatigi Aboubacar Traoré MFRE folka balbo kanyesi shirfla flebama bokele an bɛ foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati la maaw ma ni ye shirfla tele kanu an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogoya min na nin ye laada ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na kare o kare ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka se ka jamana kunkanko kibaruya k'o ɲini k'o di min ye jamana kɔnɔdenw ma u bɛ se k'a sɔrɔ k'o to u sigiyɔrɔ la bonya ni karama ni lafiya ni ladiriya o kɔnɔna na u b'a fɔ bamanankan na ko misiriman fila tɛ se ka ɲɔgɔn labɔ kɔlɔn kɔnɔna na bisu in na an bɛna kuma fɛn min kan o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a fɔ fɛn ma ko AES ni o ye Alliance des États du Sahel ye min ye Mali ni Burkina ni Niger u ka bolodi ɲɔgɔnma min kɛra kɔsadani in na bolodi ɲɔgɔnma kɛra kun min kama ani laɲini ye fɛn min ye ani sini min bɛ bɔ a ko la
dabna do o de la bi suna ka wala min ma to jamana kɔnɔ denw bɛ se ka faamuya sɔrɔ a ko la k'o to sigiyɔrɔ cogoya min na. Bokar kuma ɲɛna donc an b'a daminɛ ni Dawuda Musa Kone donc Dawuda ɲininkali don jamana 3 k'a fara ɲɔgɔn kan ka bɔ ni sɛbɛn dɔw ye ko an b'o fɔ ma ko article accord 17 articles au de bord à kono donc si ça volet sécurité à ma fin ça n'anga de ou belaw akimani aya yetoti beaucoup de am se ga mi fo IAC no alliance des états du Sahel to Ghana na mi fo o kama ko anga tchétchén bunkan jamana sabambe n'o ye Burkina Faso, Mali ani Niger olu saba ka fara ɲɔgɔn kan ka kulu dilan min b'a to u b'u fanga fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya min b'u kan ka gɛlɛya ninnu ta ka b'u kan ne y'a ye cogo min na tari n'a kun ma kɛ an kan ka laɲini a ka kɛ taalen kɔfɛ an minnu bilara anw ɲɛ minnu ye kɛlɛ kɛ walasa Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ o waati la u ye sen don k'u bolo don Guinée, Ghana, Mali, Sénégal, Mali, Dahomey, Bénin pour que k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan caman ma se dɔw yɛrɛ kɛra Mali, Sénégal kɛra fédération o ma taa ɲɛ ni Ala nana kɛ bi donc gɛlɛya kana jamana 3 in sɔrɔ k'u ma gɛrɛ ɲɔgɔn na jamana ninnu fana k'a dɔn ko mɔgɔ kelen tɛ se jamana kelen tɛ se fo an ka fara ɲɔgɔn kan donc o ye tari donc sini ma farafinna ka bɔ de bɛ nin na farafinna jamana bɛɛ kelen kan k'i sigi jamana 54 55 u bɛɛ kan k'a bila wakili la mɔgɔ si man k'i disi gosi n kelen bɛ se i tɛ foyi ye diɲɛlatigɛ bɛ cogo min na bi n'an m'o fara ɲɔgɔn kan an t'a yɛrɛ ɲagama de an bololankolon bɔra fu ka da o kan donc jɛkulu ye a sigiri a diyara ne ye ne b'a ɲini maliyɛnw bɛɛ fɛ an ka kɔlɔsi ta an ka duwawu don an k'an cɛsiri fɛn fɛn b'a to nin bɛ taa ɲɛfɛ a kana tila anw na ka ɲini fɛnɛ jamana fɛn fɛn t'a kɔnɔ bɛɛ k'a dɔn ko an ka nafa de bɛ yen donc Bokar kɔrɔfɔ tɛ ale y'a jira k'a fɔ ko tari n hakili la k'a fɔ volet caman b'a kɔnɔ n'u ye sɔrɔ ye ani lakanaw a fɛn o fɛn bɛ yen donc taali ɲɛ n'an bɛna segin ma donc monsieur le ministre Seydou Traoré donc o ye ɲininkali kelen ye vraiment an y'a ye k'a fɔ jamana 3 Niger, Mali, Burkina ka jɛkulu sigi en tant que ministre ancien ministre e ka ye cogoya jumɛn la i b'a dɔn jamana 3 in n'a fɔ farafinna bɛɛ ni kuma sugu n'an b'a kɛ an ka hakili jagabɔ ka taa kɔfɛ maa o maa n'i ɲinɛna i bɔyɔrɔ kɔ i taa yɔrɔ b'i kamana gan an ye jɔnya de kɛ san 700 arabu bolo ni jamana ninnu bɛɛ arabu ta kun ka jugu tubabu ta ye jɔnya ka jugu dɛ arabu kun mana u ta ka se Maghreb Égypte, Maroc, Tunisie a bɛ hakɛ to u tun bɛ cɛw bɛɛ kɔbɔ hali denyɛrɛnin caman min bɛ yen u b'u kɔbɔ ka taga n'u ye o de la Arabie Saoudite, Qatar o yɔrɔ ninnu na i tɛ farafin jɛkulu sɔrɔ yen abada i n'a fɔ Amérique ni Brésil ɲɔgɔnna ninnu na an y'o kɛ ka na colonisation kɛ san 100 jate k'an ka dugu an ka tabiyaw k'u daga kolon ci k'u fila kolon ci k'u filenkolon ci k'an ka tabiyaw bɛɛ yɛlɛma indépendance talen an ka président dɔw ko an ɲɛ tɛ nin min y'an sɔrɔ n'an b'an fanga kɛ kelen ye a ɲɔgɔnna bɛna sɔrɔ o bɛ sɔn ka juguya nin ye ko ka jɛkuluba dilan farafinna OUA o OUA dilatɔ la maa minnu y'an mara u y'u sen don la ka farafarali kɛ o farafarali kɛra cogo di jɛkulu kelen ni Modibo Keita tun b'o la Abdel Gamal Nasser, Kwame Nkrumah, Sékou Touré, le roi Mohamed V du Maroc olu ye jɛkulu dɔ dilan
anga farafina beke kelen ka gouvernement kelen kɛ ka armée kelen kɛ farafina ka taa ɲɛ parce que i n'a fɔ Kone y'a fɔ cogo min na an kelen kelenna an tɛ se mais maa minnu y'an mara u donna dɔw kɔrɔ n'o ye groupe de Monrovia ye Houphouët-Boigny Senghor n bɛ da olu fila ma olu ɲɔgɔnnaw parce que hali bi olu nɔna bilaw de bɛ kɛ ka an sɛgɛn olu de ye groupe de Monrovia dilan k'a fɔ jamana bɛɛ ka to a dan na bɛɛ k'i jija i yɛrɛ ye hali n'an bɛ jɛkulu dilan an k'a kɛ jɛkulu mankanniw ye yɔrɔw la comme ça sinikɛnɛ an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan n'o ye CEDEAO CEMAC SADC o n'a ɲɔgɔnnaw ye ka na bɛn aw ka ɲininkali kɔnɔna na Alliance des États du Sahel o ni Modibo Keita ni Gamal Abdel Nasser ni Roi Mohamed V ani Kwame Nkrumah ni Sékou Touré nga hakilina de ye Alliance des États du Sahel. Bon, Alliance des États du Sahel, nous allons continuer. Si ça, il y a d'autres fois, Abdel Nasser, Jamara Dumado, Égypte. Merci. Il va faire et Hôtel de l'Amitié, nous venons. Nambe Wassonaï, Égypte de Agla, Mali. Égypte, ou quoi économiste Badok Mbe, ni Samiramin, ni Koni Magaloubu, Luka Baralabi. O de jateminɛ kɛ k'a fɔ ni farafina kɔni kan ka développer n'an kan ka ɲɛta kɛ an bɛ sira fɛn fɛn dilan an bɛ train boli sira fɛn fɛn dilan an bɛ avion boli fɛn fɛn kɛ an ka bɔ nord la ka taa sud la ou bien ka bɔ sud la ka taa nord la n'a kɔni kɛra tile bi ni kɔrɔn ye o kɔni ye k'an ka nafolo de yɛrɛkɛ ka taa ba la k'a cɛ ka taa Europe donc Alliance du Sahel ne bɛ min fɔ ani minnu mun bɛ fɛ gouvernement kelen ka dilan farafina en 1963 le groupe de Casablanca a n'o hakilina de ye kelen ye hakilina ɲumanba de don effectivement n'an ma kɛ ɲɔgɔn kan an tɛna se ka foyi kɛ. D'accord. Bakar b'a dɔn bi su in na vraiment ni histoire dɔ ye donc bɛɛ de sigi bɛ kunnafoni dumanw bɛ na di an ma maintenant général à la retraite de brigade. Voilà donc o ye ɲininkali kelen ye. La même question. Voilà. Ani ce a ɲininkali la Traoré ye min fɔ sisan a ye a kolo kumaba caman fɔ mais munna an y'a hakili sɔrɔ ka AES dilan sababu jumɛn y'a to an miiri taara a la. Bon, à vos questions posées, écoute. Parce que le cours de Kerana, j'ai coulu fait. Mais nous faisons le cœur, nous, comment, nous faisons le bleu là. On va faire qu'à là. D'accord. Pour l'anga, na, faut qu'on en a un doigt là. Ok. Parce que sans 1947, Bakele, Anin Kemal Konotoni, Bin Anin Wulongla. Farajɛw y'a ɲini ka bɔ tuma na ka jamana dɔ dilan an ka kɔrɔnfɛla la mais ka da mun kan u ye dugukolo de kɔnɔfɛnw ye nafamafɛn minnu bɛ dugukolo kɔnɔ olu y'o ye k'o dɔn k'a dɔgɔya n'a k'a mara u kɔnɔ pour que o ka se ka bila u ɲɛ o ka k'olu ka sɔrɔ fɛn ye fo olu de ka se ka jamana ni dɔ sigi a yɔrɔ la. U bɛ se k'u ka fanga boli min kan u bɛ se k'u ka taaya boli min kan min bɛ se k'a to dugukolo fɛn ninnu qu'on appelle les ressources u bɛ se ka t'u ka disposition na cogo min na o kɛra min kɛra na parce que an nana ka na don indépendance la tubabuw jɛnna ni indépendance ye mais diɲɛ na u ma jɛ ka jɛn an ka dugukɔnɔ kɔnɔfɛnw kɔ donc olu ka ko bɛɛ kɛ olu bɛ miiri de an bɛ se ka nin dugukolo kɔlɔfɛn ninnu sɔrɔ cogo di a kana taa k'an dan cogo si la tubabuw ka baara de ye ka bi depuis qu'an date indépendance kuma na mais an yɛrɛ kun hakili t'o la parce que an t'a dɔn dugukɔnɔfɛnw bɛ yen mais diɲɛ ye yɛlɛmali de ye diɲɛ ye kalanso de fɛnɛ ye an tor'o la
an yɛrɛ nana dɔn sisan k'a fɔ nafamafɛnw b'an fɛ mais tubabuw bɛ mun kɛ olu de tun bɛ an ka président fɛn fɛ n'i bɛ ɲini kana sɔmi k'u bi fɛn kalama e bɛ bin mɔgɔ wɛrɛ bɛ n'e place la fanga foyi ma sigi farafinna ne tubabuw de ma fanga sigi an ta t'an yɛrɛ ye an t'an yɛrɛ bolo an tɔɔrɔla an ɲanina ka n'a kɛ fɔlɔ tubabuw b'u don ka sonyɛli kɛ sisan sonyɛli bɛ kɛ i ɲɛ wagalen ɲɛna piyan hali t'u dogo. mais tubabuw ka siya tubabuw jumɛn don. k'an kana kuma ne ko tubabuw n b'a fɔ européen européen ye jɔn ye an ka européen fɔlɔ-fɔlɔ ye min y'an coloniser. o ye jɔn ye. o ye français ye. kuma b'i bolo sisan. i y'a mɛn donc n'i y'a mɛn ko faransi yɛrɛ faransi ka faransiya bɛɛ bɔra a ka fɛn sonyɛliw dilan n b'a fɔ o cogo de la an ka dugukolo kan n'o tɛ foyi tɛ faransi yɛrɛ bolo. mot dɔw fɔli ka gɛlɛn bamanankan na la France est un pays de service. La France n'a rien. La France vit de service. Les économistes sont là pour dire exactement ce que ça veut dire. Donc olu balola an na mais u balola an na n'a y'a sɔrɔ a kun kɛlen don hakili kɔnɔna na an ka dɔ ta o fana ka dɔ sɔrɔ kɛlɛ kun tɛ kɛ o. Faransi ma baara foyi kɛ k'a cɛ dɔrɔn ka taa n'a ye k'a cɛ dɔrɔn ka taa n'a ye fɛn tɛ bɔ an ka sɛgɛn na an tɛ lafiya an tɛ kɛnɛya an tɛ furakɛ u y'u to la ka na ni notion camanba ye dɔ ye démocratie ye dɔ ye ordre constitutionnel ye bɛɛ fanga etc. des choses fɛnw don olu yɛrɛ tɛ fɛn minnu jate u nana olu de kɛ anw ka haminanko ye. O bɛɛ la olu b'u ka sonyɛli la kɛrɛfɛ mais i mɛnna la cogo o cogo fɛntigi bɛ bɔ a yɛrɛ kalama don de la n bɛ n pan yɔrɔ damadɔ kunna ka n'an bila an ka jamanatigi laban ninnu na u y'a ye ka taa Traoré la ka se Asimi ma ka se Tchani ma n'an y'an sigi nin cogo la u b'an dun. Parce que dugoni ko tɛ tuguni a kɛlen don kɛnɛkanko de ye n'an m'an fara ɲɔgɔn kan ka barika sɔrɔ ninnu b'an dun ka bɔ mun na coup d'état kɛra Niger mais Niger ye jamana ye jamana min ne population de b'a kɔnɔ aw bɛ se ka wuli ten k'a bɛna olu kɛlɛ ko parce que k'olu y'u ka président yɛlɛma wa donc olu pɛrɛlen don hali ka Nigériens bɛɛ faga. Mais Bazoum kama tɛ dugukolo kɔrɔfɛnw de kama don an y'o de ye. Burkina la même chose sinon mɔgɔ fɔlɔ min ye n'an pan Kaboleta kunna ka na Daminba la Daminba nalen n'u tun ye o tɛgɛnin minɛ k'a fɔ ko an petit frère i bɛ cogo di a ka ɲi a ka ɲi a ka ɲi parce que a bɛ ka taa u ka jimi sira fɛ ka Burkina d'u ma. O biɲɛ Ibrim nana u ma content anw yɛrɛ fana fɛ yan an ye président fɔlɔ sigi n'o ye colonel ye colonel dɔ yɛrɛ fana ye mais u ko k'o ye baara min kɛ san kelen kɔnɔ ko i bɛ k'a ma kɛ san miliyɔn kɔnɔ mais munna parce que a bɛ ka taa o jimi sira fɛ donc tubabuw tacogo de y'o ye fɛn fɛn ti t'u jimi sira fɛ ni u ka nafa protégeli tɛ u bɛ si la tunu. Donc ala y'an garisɛgɛ Asimi Goyita la donc ni jamanatigi saba de y'a ye n'an k'an ka kɛ fɛn ye an ka bɔ nɔgɔ la n'an ma fara ɲɔgɔn kan an tɛ taa o de kɛra farakun ɲɔgɔn kan n'o kɛra alliance des états du Sahel ye tubabuw tun b'a fɛ ka état min dilan o tun ye tubabuw ta ye u tun bɛna u bolo digi o kan o de ma kɛ anw yɛrɛ de nana sisan k'o état kelen dilan ni dugu saba. A dugukolo kɔrɔla fɛn bɛɛ de b'a kɔnɔ donc an yɛrɛ de b'a fɛ k'an ka fɛn ta k'an sago k'a la k'an ka jamanadenw lahɔrɔnya k'u la nafa k'u la kɛnɛya k'u la kɔlɔsi. ok Boubacar n'i ko ye général donc ale k'a hakilina ye an bɛna Modibo Mao Makalu o ɲininkali kelen. I ni ce i ka ɲininkali la bon kelen
minnu bɛ autour de la table ye fɛn fɛn fɔ n jɛra n'a bɛɛ ye a kuma ninnu kuma kolomaw tun don n bɛ fɛ ka dɔɔnin dɔrɔn de fara a kan Berlin n'o tun ye Allemagne capitale ye ɲɔgɔn ye ba dɔ de kɛra ye 1884-1885 san 1884 ani 4 ani san 1885 tubabu jamanaw de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko sisan k'olu bɛ diɲɛ tila ka Afrique fara donc u y'u sigi u ye crayon ni kariti ta ka Afrique tila u ni ɲɔgɔn cɛ Allemand b'o la colonie allemande Allemagne kelen ka guerre mondiale fɔlɔ perdu u ye Allemagne ka colonies minɛ o la Togo tun b'o la Tanzanie tun b'o la Namibie tun b'o la Portugal colonie tun b'o bolo Mozambique i b'o dɔn Angola i b'o fana kalama ani Guinée-Bissau ani Cap-Vert donc n bɛ se ka ɲinɛ dɔw kɔ mais n bɛ a fɔ ten hali Espagne colonie kelen tun bɛ Afrique yan e b'a dɔn o ye jamana min ye Sahara occidental ani Guinée équatoriale je crois olu fila colonie fila de tun bɛ Espagne. Le Cameroun était aussi. Le Cameroun c'était entre les Allemands et les Français. Voilà. Donc yo ye donc français olu ta o i b'olu dɔn anglais ta fana i b'olu dɔn Bretton Woods réunion min kɛra san 1944 seconde guerre mondiale kɔfɛ minnu gagnena olu de y'a décidé ka diɲɛ tila a bɛ fɔ de ma ko nouvel ordre mondial o de y'a décidé ka fonds monétaire créer o de y'a essayé ka banque mondiale créer ka Nations Unies créer an b'o de kɔnɔ bi san 1944 juillet kalo la tɔnsigi in kɛra jamana minnu tun bɛ yen a tun ka ca ni jamana 30 ye mais jamana africaine 4 dɔrɔn de tun bɛ yen parce que an bɛɛ tun bɛ tubabuw ka mara kɔnɔ jamana 4 Afrique du Sud b'o la Éthiopie b'o la Libéria b'o la ɲinana 4 kɔ donc diɲɛ tilala o tuma de non seulement u ye jamanaw tila mais u ye nafolo tila ka fanga tila i y'a faamuya donc an b'an ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ tuma min na 1960 kana ɲinɛ k'a fɔ ɲan'o cɛ kuruma de fɔlɔ Ghana farafin jamanaw na Ghana de fɔlɔ y'a ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ Afrique farafinna bɛɛ 1957 Ghana y'a ka indépendance sɔrɔ mais kuruma taara Amérique kabini 1932 san 1932 kuruma taara kalan na Amérique a taara yen ani Marcus Garvey ka mɔgɔw donna ni Marcus Garvey yɛrɛ donna ɲɔgɔn na le mouvement pour le retour en Afrique la diaspora bɛ se ka na segin faso la cogoya jumɛn Afrique bɛ se ka na dilan cogoya min na donc kuruma de ye panafricanisme a ye livre sɛbɛn panafricanisme in kan donc 57 selen kuruma de ye Sékou Touré dɛmɛ k'a ka indépendance ta nafolo fanba bɛɛ bɔra Ghana de hali Mali kelen k'a ka indépendance ta wari fɔlɔ an ye min sɔrɔ a bɔra Ghana de kuruma de y'a dan et puis Ghana tɔgɔ in c'est l'empire du Ghana hein. Le nom du Ghana, du pays de Ghana, ça vient d'ici, de chez les Soninké. Renaissance. Donc, il y a base de camp africain. En Itara Kumasi, malien d'origine Mimbe, au Kachanabe. La dernière fois que nous avons Fumaka Mémorial là, c'était un Soraï qui était le directeur du musée. À Koko, allait moquer des nanas, Kabogao. Mais Ghana est d'autres. Donc au cours de l'Afrique nous et donc en fédération follow 1959 président Moribo Mali Tumbala Sénégal Tumbala Bénin Tumbala et Burkina Bénin Tumbala Burkina Volta tubabu y'a fara ka olu ka Côte d'Ivoire bila ko u sama u ka taa conseil de l'entente de ka tɔ to Mali ni Sénégal fana u ye danfara dɔn an ni ɲɔgɔn cɛ parce que ko ni fédération in bangera Mali Sénégal ni Soudan ko maliyɛnw a bɛ sɔn ka kɛ maliyɛnw ta ye ko maliyɛnw b'u imposer ko parce que maliyɛnw ye déjà ko u bɛ ka Dakar minɛ
Donc au fait nous gɛlɛya donné Maliens ni Sénégalais au cɛ France girinna ka Sénégal reconnaît ka sɔrɔ kuma ɲɔgɔnya tun bɛ sen na dɔrɔn fédération cira dɔrɔn Sénégal Sénégal reconnaît k'a fɔ ko olu tɛ fédération du Mali dɔn olu bɛ Sénégal de don bon o de la fana fin de septembre an faw n'an baw y'a décidé ka Mali République du Mali créé le 22 septembre 1960 donc aux fédérations cilen an fa n'an baw m'u bolo croisé 61 san 1961 o y'a essayé ka fédération wɛrɛ créé Ghana Guinée Mali malheureusement o fana ma se ka sira sɔrɔ barisa fɛn dɔw tun bɛ yen taabolo dɔw tun bɛ yen olu tun ma se ka ɲɛnabɔ kosɛbɛ o bannen kɔ san 1963 mɛ kalo tile 25 u ye OUA créé Organisation de l'Unité Africaine mon général y'a ɲɛfɔ cogoya min na kan fila de tun bɛ yen kan de Casablanca a y'olu ɲɛfɔ ani kan de Monrovia mais kan de Casablanca in kabiri san 1960 ani kelen olu tun ye réunion dɔ kɛ Casablanca o de la bɛ fɔ a ma ko kan de Casablanca mais Casablanca kan in na Algérie tun représenté len don j'ai les photos Algérie tun représenté len don mais gouvernement provisoire de tun bɛ parce que u tun b'u ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ olu y'u ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ san 1962 mais Gamal Abdel Nasser aussi était là-bas Nasser tun b'a la Algérie tun b'a la Ghana tun b'a la Mali tun b'a la Guinée tun b'a la Maroc tun b'a la roi du Maroc Mohamed VI o mɔkɛ Mohamed V u taara ɲɔgɔn ye o de bara donc olu de ko k'u ka Afrique fédérale créé gouvernement fédéral mais minnu bɛ kan de Monrovia la olu ko ayi ko bɛɛ k'i ka souveraineté garder barisa tubabuw tɛ fɛ u ko de ko ka jamanaw bɔ ɲɔgɔn na parce que la devise du conquérant c'est diviser pour régner hali n'u nana jamana kɔnɔ u b'a lajɛ minorité ye minnu ye u fanga d'olu ma olu ka majorité mara bon Afrique fana u nana ka Afrique jamanaw frontière artificielle k'a fɔ ko n'u u tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogoya si la nin kɔfɛ an y'u fara fara k'u bɔ ɲɔgɔn na cogoya min na donc n bɛna kuma cɛ ni parti in kan donc 63 OUA créera mais président Modibo ni président Nkrumah ani président Togo président Olympio olu ye jɔyɔrɔba de sɔrɔ o ko la donc OUA kɛlen OUA tun ye compromis de ye bɛnkan de tun don barisa gouvernement fédéral tun tɛ se ka créer donc u y'a décidé ka OUA bila sen kan mais OUA ka laɲini tun ye mun ye k'u ka continent africain libéré parce que jamana caman tun bɛ yen apartheid tun bɛ Afrique du Sud jamana caman tun bɛ yen minnu tun b'u ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ko an bɛ se ka kɛ colonisateur bɛ bɔ an ka jamana na an ka continent na cogoya min na ani jamanaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan parce que Nkrumah dit divisés nous allons périr unis nous serons forts o kɔrɔ ko n'an y'an fanga fara ɲɔgɔn kan an bɛ fanga sɔrɔ mais n'an tilala vraiment an bɛ dɛsɛ donc o kɛlen 63 o nana coup d'état fɔlɔ min kɛra Afrique francophone a kɛra Togo de 63 barisa 62 déjà wari dɔ créera ko CFA mɔgɔw b'a fɔ ko CFA créera 45 mais CFA min bɛ anw bolo bi a créera le 12 mai 1962 Mali m'a signé Mali y'a signé mais Mali m'a bange 1er juillet 1962 san 1962 Mali ye franc malien créé Togo ma sɔn ka signé jamana wɔɔrɔ de tun don Mauritanie tun b'o la donc cɛkɔrɔba in Olympio ale tun ye mɔgɔ faamuyalen ye ale tun ye baara kɛ anglais bolo a tun bɛ diɲɛ faamu a bɛ anglais kan mɛn a bɛ allemand kan mɛn c'était vraiment un grand intellectuel et puis un grand technocrate et puis se tun b'a ye fana donc ale tun bɛ Togo ɲɛma ale ko non k'ale ka wari o bɛ dulon Allemagne wari de la Deutschmark ko parce que o ka girin mais coup d'état kɛra ale de fɔlɔ la donc kɔrɔ ye min ɲɛfɔ ni i mɔgɔ o mɔgɔ i b'a la kɔlɔsi Afrique jamana ninnu na n'i da tugura wari ko kuma la dɔrɔn i bɛ taa a kɔni fura foyi t'o la donc intérêt ko de don o de la ni alliance in ala ka fɛn dilannen de don a y'a to gɛlɛya minnu sera an ma o y'a to an sera ka fara ɲɔgɔn kan
mais mɔgɔw b'a fɔ k'an ye fantan jamanaw ye an bɛ da bɛ don la an tɛ fantan jamana ye. Voilà d'accord Bokar effectivement an da bɛna don fɛn caman na sisan kuma b'i bolo. ok n bɛna ne bɛ ɲininkali min kɛ e la Kone o ye ni AES min sigilen filɛ nin sisan nɔ maaw bɛ ɲininkali min kɛ ko est ce que base juridique b'a la wa sabula CEDEAO bɛ UEMOA bɛ an bɛ nin bɛɛ kɔnɔna na Union africaine bɛ mais ko an bɛna an sinsin fɛn jumɛn de ka sariya nasira la min b'a to an ka ko in bɛ sɛmɛntiya. Ayiwa base juridique b'a la bari charte fɔlɔ min sigira président de transition saba de y'a signé o tɛ kelen ye filanan ni mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan tan ni jamanaw b'u fara ɲɔgɔn kan ni jamanaw b'u kan di jamana ɲɛmɔgɔw de b'a sɛbɛntiya ka i bolonɔ bila a la n'a ye bolonɔ bila a la o bɛ a to a bɛ gouvernement a bɛ état a bɛ fanga bonda a b'o saba de kala ɲɔgɔn na mais a bɛ walasa fasodenw a tɔ ka sinsin a bɛ se ka kɛ walasa ka fanga don a la u ka taa n'a ye wasadenw kɔrɔ wasadenw k'u fana k'u bolonɔ bila a la wasaden place bɛ min na sisan o ye conseil national de transition de donc n'olu bolo bila la waati min na a bɛ se ka fɔ k'a dafara nka mɔgɔw bɛ ka siran yɔrɔ min ye ne bolo dɔw yɛrɛ ko ni transition jamana saba de bɛ yen sisan ko ni kelen kɛra élu ye dɔrɔn ko AES commission ka ban alors que ne bolo ni jamana ɲɛmɔgɔ saba ye bolonɔ bila gafe min na a bɛ fanga bon n'o ye jamana ye n'o ye état ye a b'o kan fɔ hali a b'a kɔlɔsi minɛ même ni jamana dafiriw kɛra je veux dire fanga dafiriw kɛra ni kalata kuraw kɛra fanga fɔlɔ min bɛ na a b'a fɔ ko bɛnkan bɛ n ka jamana ni jamana tɔ fɛn fɛn cɛ n bɛ bɛnkan ninnu lakodɔn bon charte in fana kɔnɔ a fɔra ko CEDEAO UEMOA Nations Unies an b'a yɛrɛ y'o kɔnɔ mais sariya si tɛ yen min m'an bali an jamana saba an ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ fosi tɛ se k'an bali k'o kɛ n'an fana sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan ɲɛmɔgɔw ka bolonɔ bila a la n'a b'a fɛ ka tɔ sinsin a bɛ se ka taa wasabulon de la n'o tɛ base juridique b'a la ne bolo o ye ne ka jateminɛ ye. ok d'accord an bɛ profiter k'a ɲininka komi ale ye économiste ye bɛ taa AES ɲɛ économiquement e prévoit quoi e bɛ se ka mun de fɔ la. AES ni économiquement n'o ye sɔrɔ dakun ye bi in na mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko fangaba t'an kelen kelen na mais n'an saba farala ɲɔgɔn kan fangaba de b'an na ka da mun kan ni an ka jamana saba in fara ɲɔgɔn kan an ka fɛɛrɛ n'o ye superficie ye an ka jamana saba in 1 million 2 millions, pardon, 800 000 km². C'est ça. 2 800 000 km². Et il va faire jamana shaking de l'eau. Nous faire ta. Au bêta 3 500 000 km². Kilomètre carré, Cameroun, Bichekin de AES Bolo. Cameroun, Bichekin de Babolo. 80%. Ni CEDEAO ta an bonya AES bonya kɛmɛ o kɛmɛ 50 saba de b'an bolo ni jamana saba ni oui dugukolo la UEMOA la kɛmɛ o kɛmɛ 80 de b'an bolo CEDEAO la kɛmɛ o kɛmɛ 50 ani saba de b'an bolo alors que dugukolo ninnu fana jukɔrɔ nafoloba de bɛ yen dugukolo kɔkanna sɔrɔ bɛ yen dugukolo kɔnɔna sɔrɔ bɛ yen n'i ye mɔgɔ ni n'an ko fɛn fɛn n'i ko ni nafamafɛn fɔlɔ ye adamaden de ni adamadenw fana ta AES la mɔgɔ 70 miliyɔn 70 ani kelen ani buruburu o de bɛ AES kɔnɔ o bɛ n'i ye mɔgɔw ta 100 AES UEMOA kɔnɔ
mɔgɔ 51 o bɛ AES kɔnɔ o kɔrɔ ko AES mɔgɔ fanba o bɛ UEMOA mɔgɔ fanba o bɛ AES kɔnɔ fɛrɛrɔ fanba dugukolo fanba o bɛ AES kɔnɔ n'i ye fɛn fɛnɛ ta CEDEAO ta mɔgɔ 100 o 100 mɔgɔ 17 de b'an bolo bari Nigéria mɔgɔ olu ka ca kosɛbɛ bon ninnu ye sɔrɔ yɛrɛ sinsin berew ye fɔlɔ bari n'i ko k'i ka sɔrɔ dilan jamana kɔnɔ mɔgɔ o y'a fɔlɔ ye nafolo ani baarakɛminɛnw mɔgɔ de b'olu labaara walasa ka jamana layiriwa n'an taara sɔrɔ kunda sisan an bɛ se k'a fɔ ko bɛrɛba t'an bolo n'i y'an suma dɔw ma n'i y'an keren suma mais UEMOA kɔnɔ bi n'o ye jamana 8 o sɔrɔ kɔnɔ sɔrɔ min bɛ dilan san kɔnɔ 100 sarala o 100 sarala 30 ɲɔgɔn b'an bolo o kɔrɔ ye ko an tɛ kɛ kɔfɛ mɔgɔ ye n'i y'an ka jamana 3 in fɛnɛ ta u bɛɛ kelen-kelen u gunnen don ɲɔgɔn na dɔɔni jamana Burkina Niger ani Mali n'i y'an 3 fara ɲɔgɔn kan an ka UEMOA la an bɛ 30 sɔrɔ 100 sarala o 100 sarala n'a bɛ f'o ma ko PIB produit intérieur brut mais CEDEAO la an bɛ 7 chèque ɲɔgɔn sɔrɔba t'an bolo mais n'an ye baara kɛ sɔrɔ bɛ nalen bon ni fana ye juruko ta jamana 3 in jamanaw don n'u ma juru ta fo ka t'u fiyɛ girin quoi parce que ni jamana fana kɛlen don ka juru ta ka se hakɛ dɔ la a b'a to a b'i bolo siri kɔ i tɛ se ka juru ta i tɛ se ka juru ta walasa k'i yɛrɛ dɛmɛ k'i ka jamana yiriwa 100 sarala o 100 sarala 50 hakɛya o bɛ jamana 3 in bolo alors que mɔgɔ jate minɛna k'a fɔ k'i bɛ se ka juru ta i ka sɔrɔ n'i ye 100 sarala i bɛ se ka juru ta ka taa se 70 walasa i ka se ka n'i ye o juru ta ka se fɔ 70 na 100 sarala o 100 sarala i bɛ se ka baara kɛ k'o sara min bɛ kun i fɛ o la fana an ye jamanaw ye minnu tɛ fɛn ye maintenant o kɔrɔ ye mun ye sisan n'i ye jamana ninnu ta u dugu jukɔrɔla la fɛnba de bɛ yen n'i ye jamana ninnu ta n'i ko sɛnɛ dugukolo b'an bolo ka tɛmɛ UEMOA kan yɔrɔ tɔ bɛɛ kan ka tɛmɛ CEDEAO yɔrɔ tɔ bɛɛ kan fleuve Niger filɛ o bassin filɛ lac Tchad bassin bɛ yen fleuve Suru bassin bɛ yen Burkina n'i ye ninnu labaara n'i ye buganw ta bugan min bɛ an ka jamana 3 in kɔnɔ a tɛ UEMOA fan si a tɛ CEDEAO fan si et donc mais a tɔ ye sisan baara bɛ yen baara bɛ yen an ka sɔrɔ min b'an ka dugukolo kunna sɔrɔ min b'an ka dugukolo jukɔrɔ an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka u labaara walasa an ka hɛrɛ sɔrɔ. D'accord, il n'y a pas de problème. Amina Koumadima. Donc, Bakar. Il me dit que non. Excellence, maintenant, et fanfala donc, comme aller dans la CAFO, base juridique, fanfala, parce que moi, on va faire, ah, ni présence avant nous, belle pour l'état que vous sigez élection, vous sigez, ou CNT, ou député, ou fait, non. Donc, au boulot, vous m'avez dit que charia boulot, je me fais, ni coïncidence. Ni diɲɛma bɛ sɔn a ma i ɲɛ tɛ o ɲininkali ɲɛnama de don parce que ka d'a kan ni ko kura bɛna kɛ n'a tɛ occidentaux ka nafa la tubabu ka nafa ne ko occidentaux ne bɛ Amérique fara kan u ka kɛlɛkɛ bolo o ye OTAN ye n'a t'u ka nafa la u bɛ hakilina jugu u bɛ maaw hakili la gosi n'a ye bi bi in na an minnu ye kalan kɛ tubabu kalan kɛ n'i ye Cheikh Anta Diop lamɛn Sénégalais ka savant ye ale de y'a yira k'a fɔ yani kabini indépendance cɛ ko Égypte farafinw de bɛ Égypte et puis civilisation ko la farafin de ka civilisation ye fɔlɔfɔlɔ ye dugukolo kɔ kan a wagati a kɛlen k'a bɔ a da la u y'a gɛn ka bɔ Faransi indépendance kɔfɛ de a taara ka taa ka thèse présenter Cheikh Anta Diop de ko
gɛlɛya min bɛ an ka jamanaw ɲɛtaa la bi hakili jagabɔ la c'est que an ka mɛ ka tiɲɛ kɛ tubabu de ye fɛn o fɛn jɛlen don o de ye tiɲɛ ye n'an m'o bɔ an hakili la an ka jamanaw tɛ taa ɲɛ ka sanga n'an ka situation ye bi u b'a fɔ Mali la coup d'état kɛra Niger coup d'état kɛra Burkina coup d'état kɛra tɔgɔ yɛrɛ dɔ b'u bolo ko junte de bɛ yen o kuma sugu o bɛ kɛ ka jamana lagosi ka jamana ɲɛmɔgɔw lagosi ka kɛ i n'a fɔ ni jamana saba sariya t'u bolo yamaruya t'u bolo ka fɔ k'u ka jamana kɔnɔ donc i ka ɲininkali a bɛ tɛnkuni de kɛ o la k'a yira k'a fɔ ni cɛ saba min n'u jɛɲɔgɔnw n'u ye fanga ta Mali la Niger ani Burkina u ye jɔnya juru de tigɛ coup d'état o coup d'état n'a nana ni jɔnya juru tigɛ ye constitution ko kuma t'o la bilen o constitution bɛ fara ka c'est-à-dire hakili de ti jɔ o kɔrɔ bilen mais an dɛsɛlen bɛ ka bɔ o de kɔnɔ parce que comme Cheikh Anta Diop l'a dit, on a toujours appris à penser par l'autre. Olu mana min fɔ o de don alors que olu ka fɔta bɛɛ da sera ma yan nɔ a b'u ka nafa de kan u bɛ sɔrɔ min kɛ yan u bɛ fɛ o de ka lakana o de ka to a cogoya la donc ɲɛmɔgɔw y'u sigi k'u tɛgɛnɔ bila bataki min na sariya don a kolo ka kɛnɛ a bɛ taa yɔrɔ bɛɛ. ok baasi tɛ Bogele kun ye ɲininkali dɔ kɛ fɛn na ko de la mais bɛ se k'o ɲininkali kelen kɛ e la déjà e delila ka kɛ ministre de l'agriculture jamana in kɔnɔ i bɛ sɛnɛ ɲɛdɔn ayiwa ni dun ye Amérique ta u ye fangaba sɔrɔ sɛnɛ de la fɛnɛ bi bi in na est ce que ale y'i da tu sɛnɛ yɔrɔ min na o bɛ se ka kɛ sababu ye k'a fɔ ko nin jamana saba in filɛ ka na hakilina min ta an bɛ se ka bɔ an yɛrɛ la wa. an bɛ se ka bɔ an yɛrɛ la baara kɛ cogoya de don an bɛ kuma na bi yɔrɔ min na sisan an ye dugu jukɔrɔ nafa ko fɔ ni pétrole y'o dɔ ye mais bi Niger pétrole bɛ kɛ ka taa min a bɛ taalen Benin ka taa kɔgɔji la a bɛ to kɔgɔji la ka taa tubabu la nafa t'o la o nafa tɛ AES kan donc o hakilina sugu o de bɛ yɛlɛma i n'a fɔ bi pétrole bɛ kɛ ka bɔ Nigeria ka taa Maroc ka taa Europe Algérie yɛrɛ bɛ kɛlɛ la pour que pétrole ka bɔ Nigeria ka yɛlɛ Algérie ka taa Europe donc hakilina min b'an na k'a fɔ an yɛrɛ ka dugu jukɔrɔ fɛnw a nafa ti maa wɛrɛ kan tubabuw kɔ ka boli warijɛ nɔfɛ ka dugukɔnɔmaaw yɛrɛ ka hɛrɛ n'u ka lakana to yen o de bɛ na ni tiɲɛni ye donc cikɛ ta bɛ ten baganmara ta bɛ ten ko nin da sera a ma n'i ye Afrique de l'Ouest yɛrɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ misiko ta fanfɛ dɔrɔn ka misi tila saba ye tila kelen bɛɛ bɛ AES de kɔnɔ n'i ye sanu ta sisan Mali ka sanuko le Mali est deuxième sanuko la farafina il est 11e au niveau mondial ni diɲɛ bɛɛ yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan production na Mali est 11e Burkina est 3e africain 12e dans le monde sanuko la ni ye uranium ta France yɛrɛ ye jamana min ye n'i ye ampoule compter kelen fila saba ampoule fila bɛ kɛ ka mɛnɛ ni uranium de ye uranium gramme kelen tɛ France dugukolo la uranium bɛ Niger Centrafrique Mali Namibie ani Azerbaïdjan ninnu na ka taa Kazakhstan ani Kazakhstan Niger maa minnu bɛ France bɛ kɛ ka balo ni maa minnu ka uranium ye diɲɛ kɔnɔ Niger jiginna ka na sabanan na
sabanan na muna parce que kɛmɛ ka dadigi kɛ Niger uranium la donc barika de bɛ nin jamana saba la ka taa sɛnɛ bolo fɛ ka taa bagan mara bolo fɛ ka taa dugujukɔrɔfɛnw fɛ mais ni hakilina de ma yɛlɛma ka baara kɛ farafinw yɛrɛ ye ka baara kɛ nin jamana den saba ye a tɛna ɲɛ ka segin Samira min ka kuma kelen kan nous avons un développement orienté vers l'exportation en Europe an ka hakili jagabɔ bɛɛ bi kɛ ka kɛ mun ye k'an ka nafasɔrɔ sira bɛɛ ɲɛsin tubabuw ma an yɛrɛ tɛ fɛn sɔrɔ la n'o tɛ a bɛ se ka faamuya cogo di ko Faransi bɛɛ ye lumière ye lumière tɛ Niger uranium dun b'u ka Niger a ka gɛlɛn dɛ donc k'a fɔ ko fɛn b'an bolo dɛ mais ni baara kɛcogo fana ma yɛlɛma ni hakilina ye a nafa bɛ dɔgɔya an kan. ok parce que général bɛna o ɲininkali kelen tɛnko la ka ni ka ɲininkali dɔ tugu o sen kɔrɔ o ye min ye base juridique kelen bɛ ɲininkali tɛnko la mais ni fara ɲɔgɔn kan ye a nafa bɛna kɛ jumɛn ye lakana nasira la sabula lakanabaliya de kɛra sababu ka ni jamana in saba bɛɛ cogo bibi na e dun e ye lakanabaga kɔrɔ ye e b'a ɲɛ dɔn ayiwa a nafa bɛna kɛ fɛn jumɛn ye lakana nasira la. ok yanni n ka se o ma n bɛ kuma ta Tarawele ka yɔrɔ kan a ye an pasebaga ka kuma minnu fɔ an mɔgɔ kalannenw anw yɛrɛ ye Afrique problème de ye parce que tubabu y'a dɔn toujours a b'a fɛ ka min kɛ hali an kalan cogo a bɛ dunya de sinsin an na ka da mun kan aw ma ɲininkali kɛ sisan ko n'a y'a sɔrɔ base juridique bɛ nin na mais an bɛɛ b'a kalama k'a fɔ nin jamana saba aw m'a mɛn cɛkɔrɔbaw bɔra Segu cɛkɔrɔbaw bɔra yen fɛ cɛkɔrɔbaw bɔra yan fɛ k'a fɔ ko Asimu ni fɛ k'u da yɛrɛ kana maga élection ko kuma na k'u kanu da maga u ye kangari saba de da ko élection ko kuma da yɛrɛ kana maga la mais ninnu y'an kalan mun na n'a fɔra démocratie ko élection mais démocratie ça veut dire quoi mun do k'an bila fili la ni an ka mɔgɔ kalannenw ye ne min ko démocratie n'o ye démosiw fɔ ka fɛnw ka définition kɛ il est de bonne foi mais a t'a dɔn yɛrɛ min do parce que ni élection ye démocratie point kelen ye la démocratie ne nous concerne pas anw ka côté démocratie o a donna an kunna jagoya la i komi y'a don an kunna cogo min na k'a fɔ fo ka diɲɛ wuli an tɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ fo an labanna ka da o la o de y'a kɛ n'an bɛ fɛn fɛn kɛ an b'a lase tubabuw ma k'an pan an yɛrɛ kunna ne tɛ n'i ko démocratie a fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye jamanadenw e ma ye coup d'état kɛlen Niger Faransi ko k'ale bɛ tugu tɔ ninnu kɔ ko ka Niger attaquer jamana da donna la a Simu ka parlement ɲininka comment on dit parlement en bambara assemblée nationale wasadenw wasablon kɔnɔna na u Simu ka wasadenw jate u n'u jate kuma tɛ k'a fɔ u b'u yɛlɛma u ɲininka mais an mɔgɔ kalannenw an bɛ taa kɛ définition badi ye démocratie ni fɛnw kan mais a bɛ tɛmɛ an ka jamanadenw de ko an ka élection ko kuma dabila parce que ɲɛ b'a la min b'an kun na an bɛ min na n'i y'a mɛn i bɛ élection kɛ ka jamanatigi sigi jamanatigi bɛ sigi dugu de kunna dugu min yɛrɛ bɛ exister mais an ka jamana tun bɛ ɲini ka na tila de donc an ma ban o labɛnni na an bɛna jɔ ko ye mun kalata ye ka mun kɛ kalata la tubabu de y'o fana don an kun na
an kalanna de fo ka taa sɔn fɛn ma fɛn mun b'an tiɲɛ kalata a ma fɔ ko ka fanga dɔ to o ka san 100 kɛ mais yan'an ka kɔrɔtɔ kalata la an bɛ dugu taabolo de filɛ fɔlɔ hali an faralen filɛ nin ye ɲɔgɔn kan o tɛ problème bannen n bɛ se k'a fɔ sisan problème daminɛna parce que i tɛ se ka k'i yɛrɛ ta ye n'i tɛ se i yɛrɛ kɔrɔ mais n'i y'a mɛn i bɛ se i yɛrɛ kɔrɔ o ye ni jamanadenw de faralen ɲɔgɔn kan o de y'a k'i bɛ se k'a fɔ k'i bɛ se i yɛrɛ kɔrɔ donc n b'a fɛ ka min fɔ a ye n'ala ni kira sɔnna ma parce que n tɛ se ka kuma cogo dɔ la n tɛ décision ta yɔrɔ la n tɛ Burkina o Mali o Niger n t'a prise de décision ta yɔrɔ la mais élection ko kuma min filɛ kalako kuma min filɛ a tɛna kɛ nin jamana saba si kɔnɔ ne jamana saba ma sigi ka kuma. mais Bokar mais général ne b'a fɛ o yɔrɔ kuma nin na dɛ an fɔ b'a sigi bɛ se ka tɛmɛ yan parce que o la o tɛ dictature tɔ natɔ yan ayi o tɛ dictature ye parce que u bɛ sigi ka kuma kun min na parce que n'aw k'a bɛ fara ɲɔgɔn kan k'aw kɔnɔnataw kɛ kelen ye parce que a b'a dɔn kun sitanɛ kelen de b'aw bɛɛ kɔ n'o ye farajɛw ka sitanɛw ye i y'a mɛn mais n'an bɛ ko kɛ fo an ka ɲɔgɔn ɲininka fo an ka jɛ ka kuma o kɔrɔ tɛ ko an bɛna dictature tɛ se k'a fɔ kun min na parce que ne m'a fɔ aw ye sisan k'a fɔ cɛkɔrɔbaw de bɔra Segu ka bɔ Mali fan bɛɛ mais i b'a mɛn tuma o tuma an ka maakɔrɔw de bɛ wuli ka na duwawu don ka tila k'a fɔ k'u ye kana da ye k'an da kana maga kalata fɛ. mais mun n'an da kana maga olu ta voilà c'est la question. o b'a kun fɔ pourquoi. moi je vais vous dire pourquoi. je vous dis que élection kalata min filɛ u ka démocratie ko kuma o élément kelen pe de don mais kalata kab'an b'an ka indépendance la fɔ bi kalata foyi ma kɛ n'a kɛra a ɲɛ ma miliyariw de bɛ tiɲɛna na kalata yɛrɛ minnu bɛ k'an fɛ yan an ka kalata bɛɛ Francis de tun mana candidat min choisir de tun bɛ kɛ président ye an dɔrɔn fɛ tɛ dugu bɛɛ de tun don donc jamana yɛrɛ ka nafa foyi tɛ kalata ninnu na. mais lakana t'a fa fɔlɔ. maintenant n bɛna se o ma o jamana ka nafa foyi tɛ kalata ninnu na. mais mon général o la fo sisan i ma mɔgɔ convaincu o la dɛ parce que voilà k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw bɔra i y'a faamu parce que il faut être on est sûr. a ko n ma mɔgɔ convaincu sur quel point. oui c'est à dire que cɛkɔrɔba dɔw bɔra. i y'a faamu mais ne cɛkɔrɔba dɔw bɔra hali e yɛrɛ min sigilen filɛ est-ce que tu penses que an bɛ yɔrɔ min na sisan problème wɛrɛ t'an na ni élection tɛ wa. mais n'i ye ne ɲininka parce que parce que du fond là ko qu'il y avait l'insécurité je prends un cas ko Kidal aujourd'hui à Dieu merci Kidal dira moi donc est-ce que maintenant mo se ka sécurité kuma fɛ. bon donc n bɛna na n da mɔgɔ yɔrɔ min na n'a fɔra ko l'insécurité an bɛ barika da Ala ye ka barika da gouvernement ye a sera ka Kidal lahɔrɔnya mais attaque minnu kɛra ka mɔgɔ 100 juru fa ka mɔgɔ juru kɛ tan o ma kɛ Kidal o u taara so village minnu détruit ka kɔrɔbɔrɔ ni je ne sais pas ka bozo ni fila bila ɲɔgɔn na ka filaw ni dɔgɔnɔw bila ɲɔgɔn na o ma kɛ Kidal o donc l'insécurité a bɛɛ fɔ Kayi yan fan fɛ c'est sur toutes les étendues du territoire donc ko don n'an ɲinɛna yɛrɛ kɔ an ka baara kelen bɛ kɛ fu ye n'an ka nin kɛra sɔnna ma an bɛna se o mais o de ye dugu saba in farala ɲɔgɔn kan avantage ba y'o ye fɔlɔ n'u ye tiɲɛni kɛ Mali la u bɛ boli ka jigin Niger. n'u ye tiɲɛni kɛ Burkina u bɛ boli ka jigin Niger n'u ye tiɲɛni kɛ Burkina u bɛ na Mali la n'u sera Mali la u bɛ taa sisan nin jamana saba faralen ɲɔgɔn kan mais e komi mɔgɔ min filɛ cɛmancɛ la yan
aw sigilen bɛ ka nin kori cogo min na e b'i politique ka bɔ côté jumɛn fɛ k'an bɛɛ la kelen to yan an y'an fangaw fana fara ɲɔgɔn kan an bɛ yɔrɔ min na sisan n'a bunna Burkina da la Mali bɛ wuli n'a ka kɛlɛfɛnw ye komi an y'a fɔ cogo min na ka taa Niger défend ka taa Burkina défend olu fana bɛ wuli o cogo kelen na ka na n'Ala ni kira sɔnna a ma o de bɛna na an se insécurité la mais sinon Kidal minɛni o tɛ sécurité bannen o y'a juguyalen de ye ka da mun kan i bɛ ko bɛɛ ta i yɛrɛ de la i jo don i jo tɛ o mɔgɔ min mana fɔ a b'i ka du dala dumuni bɔ i bolo e b'i sigi k'o filɛ yan anw bɛ ka tulu de bɔ Faransi da anw bɛ k'an yɛrɛ ɲini k'an ka nafafɛnw minɛ ka a bɔ Faransi bolo a bɛ k'u ta fu la a bɛ k'u suɲɛ mais est-ce que o kɔrɔ ko Faransi b'a sigi k'anw filɛ ten ka tɛgɛrɛ fɔ an ye wa u b'an kɛlɛ f'u ka taa dɛsɛ bon o de bɛna ni notion ninnu ye ko est-ce que l'AES base juridique base juridique tɛ tɛmɛ an ka bɛnkan ma bɛnkan o de ye base juridique ye constitution ye mun ye constitution yɛrɛ ta an bɛnna min kan bɛnkan de n'a ma ko sariya yiriba c'est bɛnkan bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o de nana constitution ye mais n'an bɛnkan de ye k'an ka nin dugu saba in kɛ kelen ye mais c'est ça la base juridique premièrement et deuxièmement c'est que les gens an kan ka min faamuya an k'an yɛrɛ bɔ tubabu miliya la olu de bɛ u ka base juridique défini mais u ti base juridique ko kuma fɔ n'a y'a sɔrɔ a t'u ka intérêt la est-ce que aw bɛ ka fara fara ɲɔgɔn kan k'aw bɛna kɔ du Niger attaquer est-ce que base juridique b'a la mais hali bi u b'a réunion na koyi hali bi mais Macron min bɛ nin na l'Assemblée française France yɛrɛ comment vous appelez encore la maison Wassablon u ko ko a bɛ ka ko kɛ nin k'a tɛ k'ala sara u la a bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ farafinna u ti foyi kalama la mɔgɔ damadɔni dɔrɔn de bɛ yen fɛn fɛn bɛ ka kɛ suyɛniba ni fɛn bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ olu dɔrɔn de ka wasa kama les oligarques français Faransi ka sira foyi t'a ka jamana mɔgɔw la y'a mɛn Macron tu français ɲininka foyi la tubabu yɛrɛ tɛ foyi kalama Faransi ko yɛrɛ la tugun olu de bɛna n'u jɔ an ma ko démocratie etc o de y'a kɛ n b'an ka maakɔrɔw ka kuma fɔ n'an ka maakɔrɔw ko k'an k'an dabɔ kalabɔ kuma na u ma taa ekɔli la i komi an taa ekɔli la cogo min na u bɛ fɛn caman faamu n'a jamana ko la anw tɛ min faamu an k'an ka maakɔrɔw lamɛn k'a ɲini maliyɛnw fɛ an kana ɲɔgɔn na tromper n bɛ ko dɔrɔn fɛnɛ fɔ aw ye i b'a mɛn dɔw bɛna na u jɔ ka définition ka kumabaw ta ka démocratie défini ka ordre constitutionnel défini a dɔw u dalen don u ka kuma na u dalen don a la u kɔrɔ kɛ u sɔnnen don u ye u ka kuma ma parce que u t'a dɔn k'u bɛ fili la anw ka solution tɛ o mais u t'a dɔn k'u bɛɛ fili de la mais an kalanna de k'a dɔn an kunkolo la diyagoya la jɔn y'a fɔ ye ko Sorodasi man ko ka i présenter présidence la d'accord a bɛ kuranɛ de kɔnɔ wa a bɛ Bible de kɔnɔ wa o y'a débat wɛrɛ ye mais non mais n b'a fɔ entre parenthèses c'est pour toujours dire la même chose mɔgɔw ye fɛn min don an kunkolo la fɛn man k'a don an kunkolo la fo finalement yɛrɛ sɔnni la ma k'an bolo normal ye pourquoi nin il faut qu'un militaire démissionne an y'a sɛbɛn fɔ an ka constitution na mais ça veut dire que ça nous a convaincus mais pourquoi Bible de loi mais Sorodasi ye jamana caman organisé mais Sorodasi ye jamana caman fɛnɛ tiɲɛ Cody d'accord bon voilà parce que an bɛ tila segin ma une minute fɛn n'an ka kuma di mɔgɔw ma mais mon général en tant que
homme de terrain, c'est-à-dire que général à la retraite. Mais les 3 pays, Jamana Sabani, Mali, Niger, Burkina, au cas surtout Frlanyoka. Stratégie, comment est-ce qu'on fait au cas Bengam? Je vais t'expliquer quelque chose. Niveau stratégiquement, tu entres dans la confidentialité de l'action. Les stratégies militaires, je ne connais pas le mot en bambara, excusez-moi. En Jamana, ça va quelques deux frères. Quelques soldats sous là et Koudiri de vous là, qui sont les chefs d'état-major. Chef d'état-major ou de Bénironier. Mais il y a le Nironier Teke, président quoi, Animi, etc. Dans la composition donc, faut y Teke, soldat si Djekoula, mais Farakan Make, Kako Djatemine, avec Tassan, avec Bossan, Fobo Djatemine. Et sur la salle de tâche organisation tout oui. OK. En mais Jamana ma franyonga. Il comme Mali que toi ka Kigali attaqué. Amauni ka mobile boli ka tati. Jatimino de beke, kuma mini bi doya, kuma mini bi boya. Muna utara ka da anefi sur ma gringa do. Ni be jatimine de. D'accord. Donc maintenant dans ça va franyonga. En be jatimine de ke, sachant quelle est l'existence de l'ennemi. Du bi chumina. En bɛ jateminɛ de kɛ an bɛ se ka jugu ninnu mɔmɔ cogo min na an saba faralen barika ye. Ok. Parce que Molo Magalu mena e ma sisan min ɲininkali min kɛ la je pense que caman da donna min ye base juridique n'i bɛ fitinin fara kan mais e yɛrɛ bolo ni saba faralen ɲɔgɔn ni jamana saba faralen ɲɔgɔn a nafa bɛna kɛ fɛn jumɛn ni kuranko nasira la ani dugujukɔrɔko nasira la ka fara min ye fɛn misɛnnin caman kan min bɛ sɔrɔ lase jamana ma. I ni cɛ ka ɲininkali la Fred. Général ka kuma bɛ ka na yɛlɛ dɔɔni barisa n'anw bɛ kalan kɛ fana an b'olu ka fɛnw de kalan mais nafolo ta sira fɛ donc a bɛ ka fɛn minnu fɔ stratégie ye bɛɛ stratégie militaire de ye politique ta sira fɛ fɛn ninnu sɔrɔ an b'a an bɛɛ ye sɔrɔsiw de la mais an ka outils tɛ kelen ye quoi voilà donc o de bɛ ka na yɛlɛ n m'a faamuya a bɛ ka min fɔ maintenant n tun y'a ɲɛfɔ n ko Berlin n ko u y'a décidé tubabu jamanaw y'a européen jamanaw y'a décidé ka africain jamanaw fara fara u y'a décidé k'an fara fara mais u bɛnna fɛn dɔ de fana kan k'a fɔ k'u bɛna sigi anw fɛ yen k'an ka fɛnw k'u ta ye u bɛna fɛnw ta an fɛ yen ka taa yɛlɛma u fɛ yen ka tila ka na a feere anw ma a bɛ fɔ de ma ko économie de traite économie coloniale Mali kɔɔri Burkina kɔɔri kɛmɛ sarara la joli bɛ yɛlɛma yan n'i y'o jamana fila fara ɲɔgɔn kan ils sont premiers producteurs africains de coton Mali ni Burkina n'i y'olu fila fara ɲɔgɔn kan an bɛ bɛnɛ ɲɛ premier producteur africain de coton mais an bɛ joli yɛlɛma kɛmɛ sarara la kelen je passe sous le contrôle de monsieur le ministre. Voilà, caman bɔra la sisan parce que comment fixer ala bɛ ka kunkolo dimi d'an ma de wa parce que voilà c'est la vérité sanu ta sira fɛ a bɛ ka tiɲɛ de fɔ tan koyi sanu ta sira fɛ monsieur le ministre y'a ɲɛfɔ anw ni Afrique de l'Ouest Ghana kɔfɛ Mali de bɛ na ani Burkina mais n'i ye Burkina ni Mali fara ɲɔgɔn kan an bɛ Ghana ɲɛ en Afrique du Sud. Donc on serait premier producteur africain d'or. Mali, Burkina. Bon, ni Baganta, on est Niger, ni Burkina. Monsieur, mais honorable au fort, qu'on est au fort, on serait premier. Et Nigeria là, qui est premier en Afrique de l'Ouest. Mais, Guéléam Moumeni Bella, Ante Yelemani Deke. Transformation structurelle. Mais Bayelemani fana obekeli mie courant. Nyani akase courant masra. Zone de production. Minanw be boyorom na ani minanw kan ka ta fere yorom na fulkan. Par exemple ni be nono ou bien office du Niger. Tamati minnu be muso be tanamati min sene office du Niger la. Ni ko ki ba la se ma ko bon n'a ma se ka mara chou fait a be tien donc a be fili. Mais n'a tun bɛ se ka mara
ou bien n'a tun bɛ se ka yɛlɛma a bɛ se ka taa jamana fan bɛɛ ou bien a bɛ se ka taa jamana wɛrɛw la a bɛ fɔ olu ma ko transformation structurelle et transformation industrielle an bɛ se k'an ka minɛnw bayɛlɛma cogoya min na mais n'i ye anw yɛrɛ ka ka ta Mali an bɛ fɛn minnu feere kɔfɛ kɛmɛ kɛmɛ sara la 90 ye sanu kɔɔri ani baganw mais a bɛɛ la an bɛ kɔɔri de yɛlɛma kɔɔri o ye kɛmɛ sara la kelen a tɔ bɛ fu an tɛ foyi yɛlɛma a bɛɛ bɛ taa kɔfɛ ten mais kɔlɔlɔ jumɛn b'o fana la n'i ye fɛnw labɔ i bɛ taa feere kɔfɛ i t'a yɛlɛma a da tɛ dɔn a bɛ se ka dɔn bi bi in na mɔgɔ si tɛ se ka fɔ ne ɲɛna ko Mali production d'or k'u bɛ se k'u bolo da kisɛ kan k'a fɔ k'u nin de don mɔgɔ si t'a dɔn a tɛ yen mɔgɔ si t'a dɔn ne ye baara kɛ Siama san kelen mine de Siama mɔgɔ si t'a dɔn la production n'est pas connue. Donc, autorité est une stratégie, mais raffinerie. Pourquoi c'est pas connu? Mais ça c'est les compagnies minières. Et là, les compagnies minières, nous. Bon, et puis multinationales, nous, tchama, ou déclaratif, régime déclaratif de l'air. Donc, on va faire un sort. Mais l'État ne peut pas contrôler. Mais c'est comme les compagnies de télécom. On va faire un chiffre d'affaires et mais l'État ne peut pas contrôler les appels rentrants et sortants. C'est comme l'exploitation du pétrole congolais. Mais bien sûr, mais au Nigeria. Le Nigeria est le premier producteur africain, mais raffinerie nani ne peut pas la panne. Ou bien essentiel ou t'as fait quoi faire car il y a le mac ou bien pétrole plus de t'as fait quoi faire car il y a le mac essentiel car la ça. Donc il y a le mani avec il y a le maire na au début ça avec il avec faut de ma valeur ajoutée. Bon ni sera avec ni yɛlɛmani bɛ kɛ sɔrɔ bɛ yɛlɛ donc ni an ka kɔɔri bɛ yɛlɛ yɛlɛma yan sɔrɔ bɛ bonya yan de filière mɔgɔw bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la fɛn transporteur assureur minnu bɛ safinɛ dilan minnu bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ o de la ne b'a fɔ n ko économie na n'i y'anw ka valeur ajoutée kɔɔri bɛ min na s'an ma sanu t'a jaka la s'an ma kelenw tɛ yɛrɛ. Barça il va sur million d'euros, million d'euros, on le balo coré là. Mais beaucoup malien me barake sanuna ni ma dabada fore min industriel ou là ate ba mouambo. Malien million mouan fla. Mais moi million d'euros, million d'euros, on le sur coré là. Na abaye la mana nyama. Donc au srao ni seraté na ka fɔ kɔri CMDT il m'a filière intégrée de droit en y a été au kɛlɛ ani monsieur le ministre parce que banque mondiale tun ko fo ka CMDT datugu ATT ko ka datugu an sera cɛkɔrɔba ɲuman ma Jimmy Carter ale de y'an dɛmɛ n taara ne yɛrɛ taara fo congrès américain na ka taa kuma fɔ ye k'a fɔ ko producteurs maliens c'est des petits producteurs fitininw de don 1 hectare 3 hectares et puis tubabu jamana olu bɛ subvention de d'u ka kɔɔri feerelaw ma k'a fɔ ko an kana subvention an ka kɔɔri feerelaw ma bon an taara o de ɲɛf'u ɲɛna monsieur le premier ministre Choguel fana ye fɛn ba kɛlɛba k'a la tuma mais c'était une action étatique sous la gouverne du président ATT donc o n'a ɲɔgɔnnaw yɛlɛmani ta sira fɛ n'i ma se ka yɛlɛmani kɛ o ye africain jamana bɛɛ de ka problème ye africain jamana si tɛ yɛlɛmani kɛ o de la an ye zone de libre échange continentale africaine an y'o bila san san 2000 ani 21 mais AES pour que an ka segin an ka fɛn yɛrɛ ma n ye kɔɔri fɔ mais céréale fana bɛ yen céréale bɛ yen ani fɛn wɛrɛw bɛ yen voilà suman ni y'an ka sumanw fana feere ɲɔgɔn kan fara ɲɔgɔn kan n'an tun bɛ se k'o bayɛlɛma a tun bɛ se ka nafa caman na san mais fo courant ka kɛ yen courant t'an fɛ yen Sahel la mais tile b'an fɛ yen mɔgɔw bɛ ɲina centre régional d'énergie solaire CRES min filɛ Badilabugu mun y'a se yan an ka faamaw tun 73 o ye jɔkulu dɔ de bila sen kan ko communauté économique de l'Afrique de l'Ouest CEAO o institution spécialisée de don ko énergie renouvelable énergie solaire ko bɛ bila Mali la jɛgɛ ta o tun bɛ Nouadhibou CESAG o tun bɛ Dakar donc Niamey o tun ye min ta ye jamana ninnu bɛɛ la institution spécialisée dɔ de bila la ye. Mamadou e ka sigi o yɔrɔ kan dɛ ko yɔrɔ jumɛn c'est-à-dire Mali ta kun jumɛn ye. CRES centre régional d'énergie solaire. Badilabugu ye Amadère bɛ yɔrɔ min kulu sanfɛ a tɔgɔ y'o de ye CRES a tɔgɔ de CRES mais a tɛ yen tuguni yan a bɛ yen dɛ mais a kɛ service c'est-à-dire ka kuma sɔn ji la i bɛ a kɛ vas-y
Mami yɛrɛ hakili jagabɔ ye ka énergie solaire yɛrɛ créer farafina nigérien de don. Le physicien. Oui, Moumouni Abdou. Un grand professeur, oui. Je connais sa fille. Ka hakili jagabɔ kɛ ka énergie solaire yɛrɛ créer ka na Mali la Modibo Keita fɛ ka don bala Mali la nigérien de don. Il est docteur en physique. Ouais. Ouais. Vas-y, Nigeria, Niger. Donc, Crécy, mais Crécy, il y a l'énergie solaire on a ce mot-là. C'est fou qu'il faut une révélation de l'eau. Il faut qu'il y ait je crois que tu es dans les 77, après que là, on a les années 80, on a de financement. Non, mais parce que énergie fossile, mais Shell. Shell, c'est la plus grande compagnie pétrolière au monde. Énergie fossile, le taïgien pétrolier. Le taïgien. Enfin, il y avait Total. L'entreprise Total, c'est la plus grosse entreprise en France. Total des Caboni français, entreprise B. Pétrole boutique et l'inté français. Pétrole, mais bon, il y avait beaucoup d'Afrique, des Afamba, en Asie centrale. Parce que pétrole, il y a beau, il y a le meilleur milieu des fins, raffiner au bout des faits. Donc, il y a des manifestations au tech en fait. Donc, AES que les mecs ont bien terminé. Donc, il faut savoir que nous avons boyrom na katayorom nuna. Pisrural ou nya fo kori boyro. Ni pisrural ou te SMDT le baraka menunga. Kori nali natali au bec pour un entrant au bec problème. Bon, ani énergie, nya nya fo. Mais on a yoring AES. C'est l'une des zones les plus ensoleillées au monde. Clé de yoromi. Ayoro kadonji économie clé kabonari. Donc, au corps de l'énergie solaire, on a fou là. Mais le problème est parce que Allemand a un projet de désert tech. Quand on a 1000 km à Sahara, on a courant d'Europe, ni clé. Mais on est redescendu. Malika mix énergétique là, Kemek Sahara, 12 ans de bois clé là. Kemek Sahara, mais 12 ans de bois clé là. Mais ça, il y a 20 ans, on peut faire boire clair. Mais puis il y a un peu de rouba là. Mais alors que nous sommes au Djina, que nous sommes au Djina, ni bichini. Alika faut quand même ta thermique ni fait non. Non, on a une stratégie de bois, énergie renouvelable, c'est la que tu as maintenant. On sait qu'à panneau sur le Danemark, on a tu as maintenant, nous avons un boulot tu as maintenant. Maintenant, Jamana ça va en faire un grand coquet. On a roté qu'à fil ça m'a qu'à poteau ça m'a. Et puis au lieu de catcher quoi mais lié au war nous fana be fara ñon kan ibe juruta de kata avoir di entreprise multinationale ou ma minute entreprise africaine alors que na petite moyenne entreprise ou créer énergie solaire là ambe bara da nga dem sonu ma nga mo ma abe revenu créé et fait taji ni mali la yebi mali be fait mi sans quoi faire ni bien fait be oui, Tadjidi, mais ça l'a fait sans quoi faire hydrocarbures, c'est 30%. Plus de 1000 milliards en bout de Tadji là, parce qu'il y a plein de bois en faire. Bon, en Niger, on sait quand même Tadji là, parce que Tadji tient sur la sang. Mais Tadji, on y fait un bassin de Taoudeni, na partie de Mauritanie, de Malila, de Algérie, Tadji, Gazibi. Mais il faut la canacana, généralement, il faut que la canamana sorote se ka yirwa. Bon, tu as un effort, mon effort, tu as un président Sabah nous mais Koudija, voilà, c'est africain, on a fait un effort, ou Sabah betu pour un effort. 63 coups d'état qui era Olympiola, 66 Kruma, 68 Modibo Keita. Oui. Vous belle taille donc c'est intégration pour que ça continue. Mais mato, elle sera sur nous nanawa, au lieu de faire nana, quand on a fait un effort, au lieu de se créer, au lieu de se créer. On a au lieu de faire un AES créé 600. Donc, au cours de tout, a déjà terminé qu'à faut qu'on a fait de ces casseroles. Mais en a soro au fana, nous le ferons la nuit en train de nous. Qu'à faut qu'on a un clément mais nous n'ayons sabata. On aura bien un effort. Jamana Dinkola, du Kolokola. Et puis, allez, il faut sorokola. Parce qu'il y a un faux élément. Mais Bibi n'a ni eu moi et reta. Sanu me mina se mi me soro sanuna ka fe ni ka ko fara nyonga ka ta soro bibina donc ko si kana fanya na kanye fantande mana bon ani koji et Volta B Sourou Fora Lac Tchad fleuve Niger
Donc, avec Ali Tchétchéméni, il fait Sénégal, fleuve Sénégal. En Mali, on a 2 des plus grands fleuves, 2 des 10 plus grands fleuves d'Afrique. Donc, dis qu'on y fait, il manque à des infos, il a blé. Ah, mais là, la question, parce que dans la Rome, là, moi-même, j'allais poser cette question. Bon, Mali, Burkina, Niger, au Frla Nyoka. Mais pourtant, Mertou fait. Oui, mais et Makelin, et colonisateur, on est. Tubabu ka mara la tuma min na an ka jamana saba fɛn dɔ de bɛ f'u ma a bɛ fɔ ma ko les pays de l'interland, les pays enclavés, parce que anw ye sugu de ye ani matière première, c'est-à-dire usine ninnu bɛna sigi Dakar ani Abidjan, anw bɛ matière première bila ka taa yen mais anw de bɛ sanni kɛ n'i y'a lajɛ première république kɔrɔ k'an bɛ sukaro kɛ office du Niger la sukala ko kan tɛ se ka sukaro kɛ ko sukaro tɛ k'a tɛ ɲɛ Mali la an obligé ka taa chinois de nɔfɛ chinois coopération chinoise de nana taara fɛn plante brésilienne n t'a dɔn u b'a fɔ cogoya min na bouture brésilienne ta ka na n'u ye kana sucre kana kɛ o de kɛra sukala ye an bolo ne yɛrɛ ka n to président Alpha ka cabinet la n ka visite fɔlɔ 92 kɛra sukala la avec Tatamli an taara lajɛ baara min bɛ ka kɛ par rapport à tout cela et ça marche. Et jusqu'à présent ça marche, mais à quand la croyance, c'est-à-dire l'impédi an kan ka na ni hakilina croyance parce que teriya tɛ sɔrɔ ko la dɛ. An kan ka intérêt de défendre k'a lajɛ an ni minnu bɛ se ka baara kɛ n'an u bɛ fɛn na s'an ma an fana bɛ fɛn na s'u ma mais a tilacogo ka ɲɛ dɔɔni. Bokar, bisimila sanga ka pan o yɔrɔnin na n b'a fɛ ka fɛn dɔ da nin kan parce que a bɛ k'an ɲininka est ce que aw miiri t'a la an bɛ tigatulu dilan Mali la yan. C'est pas ma kita. C'est pas ma. C'est pas moi aussi. Mais Kulikoro. C'est pas moi. Est-ce que t'as do k'a fɔ aliment bétail bɛ dilan fɛ yan. Tout le monde. Est-ce que aw miiri t'a la k'a fɔ tamati lɔgɔti tun bɛ dilan fɛ yan Baginda. Est-ce que aw miiri t'a la k'a fɔ jus de fruit tun bɛ dilan fɛ yan. Mangoro ni lemuru ni fɛnw. Mais nous ne bɛ tiɲɛ. N bɛ ka kuma kelen min fɔ aw ye. Kuma dɔ la anw de sigilen bɛ to an ka miiriya la k'an occuper fɛn na fɛn minnu tɛ nafa ye. Mɔgɔ ninnu b'a dɔn k'a fɔ n'an bɛ ka évoluer nin sira fɛ n'an développera o de man ɲi Europe ma. D'accord. Donc u b'a bɛɛ lamarasi. D'accord. Nin fɛn bɛɛ tiɲɛna an yɛrɛ sigilen ɲɛ busoli ɲɛna. Ok, kuma kelen dɔrɔn parce que balo ta sira fɛ n'i y'a jateminɛ Mali ka bɛ fɛn fɛn san kɔfɛ. Duurunan o ye dumunifɛnw ye an bɛ min san kɔfɛ a ye min fɔ hali jus de fruits bɛ bɔ Asie e bɛ se k'o faamu cogo di. D'accord. Bon ani africain jamanaw n'i y'an bɛɛ ta africain jamana 54 bɛɛ kɛmɛ sara la 30 an ka balo o bɛ bɔ kɔfɛ alors que dugukolo min b'an bolo a tɛ diɲɛ yɔrɔ si. D'accord, oui c'est vrai. Parce que o problème ye mun ye ko fila de don an kɛmɛ ka sɛnɛ kɛ hakili jagabɔ kɛ justement dugukolo ko jiko ani sɛnɛkɛ minɛnko an kɛmɛ ka agriculture kɛ o de ye agriculture tɛmɛn'o kan a mɛnna agriculture ye sugu de ye i bɛ taa sugu de la ka hakili jagabɔ kɛ n kan ka sɛnɛ min kɛ n kan ka nafa min bɔ dugukolo la a misali ye mun ye a da sera jus de fruit ko ma bagan mara sira fɛ n'i y'a ye bagan mara ma se ka yiriwa abada Sahel kɔnɔ an dun y'a hakɛ fɔ tan an bɛ produit laitier minnu importer ka na beurre b'o la nɔnɔ b'o la yaourt b'o la san o san miliyari 27 jate o de bɛ bɔ Union européenne na ka don an kan n'o nana bagan bɛ maa min bolo e ka bagan bɛ mun ɲɛ i ye bilen foyi a bɛ kɛ dunni de y'i bolo mun de bɛ na n'o ye fana o tɛ politiki ko ye o tɛ président ko ye o tɛ ministre ka ko ye maa minnu bɛ secteur privé maa minnu b'a baara la jago de ka d'an ye kojugu sanni feere bayɛlɛmani a ye bayɛlɛmani min fɔ la transformation l'industrialisation o t'an ka mɔgɔw ka hakili la
Mali waritigi bɛɛ ye feerelikɛla de ye so o so bɛ kɛ ka jɔ Mali la kɔrɔbɔrɔ butiginin dɔ b'a la ka taa Kayi c'est vrai bɛɛ bɛ bitigi dayɛlɛ i ka da la donc ni économistes ko le déficit de la balance commerciale en termes de commerce agricole, c'est-à-dire nanga importation barka bunyana nianga exportation c'est n'est pas fait filière chité ni c'est qu'à marché raté donc hakilina de kanga kay yelama 600 à part ta office du Niger de m'en faire farafina wati la Afrique de l'Ouest peut me bolo Mali de là ngo sénéto est blé avec les négociations commerciales c'est fini. Quand on veut détruire un pays, on l'inonde par des produits importés. Subvention, des produits subventionnés. Au-delà, Mangamba Kera, Indonésie, États-Unis, OMC est reconnu. Ou kana expression économique ou débat donc c'est de sauvegarde. C'est de sauvegarde ni mouillé. Nous malo donna Mali kono. Kana ke Mali yɛrɛ malo sɛnɛ bina tiɲɛ a yamaruyalen do Mali ye i k'a fɔ ayi ka barrière dɔ fixer libéralisme kɛra cogo cogo u yɛrɛ ye jateminɛ kɛ k'a fɔ il y a un seuil de sauvegarde sinon le pays va à l'eau bon on peut utiliser c'est la même chose aussi avec le sucre sinon on peut utiliser voilà sucre wo élevage wo malo wo anga jagokɛlaw olu de kan ka wele k'a f'u ye ala ni ala kɛra kama u ka sanni feere in jɔ dɔɔni u k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka usines dilan mais nafolo ko b'a sira la an ka politique financière fana man ɲi parce que banque centrale an bɛ jɛkulu min na o ye BCEAO ye an jɛlen bɛ banquesoba min na ale bɛ juru don banques la warisoba in bɛ juru don banques la kɛmɛ sara la 3,25%. Mais en banque ou t'es industrie financier ou peut commercer des financiers monsieur le ministre c'est le problème donc en une politique monétaire fixée maintenant d'industrialisation des kanga objectif donc AES de kanga goye la masse voilà comment financer comment transformer nos en tout cas nos commerçants nos entrepreneurs en industriels c'est pour cela et dans tous les pays c'est les États qui poussent les industriels et tu as vu au Nigeria Dangote tout ça là c'est l'État qui les pousse et le Burkina le premier ministre de Burkinabé dans son discours, je ne sais pas exactement la date, il a souligné ce point. Oui. Parce qu'en réalité, les banques maliennes ne sont pas des... oui, c'est vrai. Mali Bangou. Mali Bangou, mais comment Mali de Kaon? Mali Bangou, parce que Mali Bangou. Bangou t'es min bi mɔgɔ dɛmɛ i ka se ka tamati dilanyɔrɔw dilan ka tulu dilanyɔrɔw dilan o bɛɛ tun b'an fɛ yan mais min y'a kɛ olu bɛɛ datuguna mun don n'u b'a fɛ k'i mago sa tulu dilan na u b'i tulu subventionné kɔfɛ k'u wari bin kɔfɛ k'a labɛn i ka dugu kɔnɔ y'a mɛn a tulu da ka di ne ka tulu ye donc mɔgɔ b'i ka tulu to ka t'o san maintenant an ka jamana saba olu bɛna ɲɔgɔn de ye ka ɲɔgɔn faamu komi an ka wari o y'an yɛrɛ ta ye an yɛrɛ bɛ juru don an kana ɲinɛ ko kelen fɛnɛ kɔ tubabuw b'u ban ka juru don i la n'u y'a fɔ k'i k'a don sira min fɛ n'i m'a don sira fɛ parce que olu b'o bɛɛ kɛ jateminɛ na pour que k'i mago sa bien sûr olu bɛ jate bɔlen an bɛna e fan fɛ i kun dara yɔrɔ dɔ la sisan nafoloko yɛrɛ sira fɛ an bɛ kuma d'i ma et puis ɲininkali min bɛ yen a ye k'a fɔ ko jamana saba nin ko an yɛrɛ bɛna an ka monnaie yɛrɛ kan i y'a fɔ sisan voilà e bɛ se ka comme en tant que économiste se ka kɛ teliya la wa teliya la bɛɛ k'a ka bɛn a sɛbɛn ma yan'o cɛ il faut que ɲini ka lakileni dɔ kɛ voilà vas-y
Vas-y. Bari, les plateaux, ils s'en fait. Économie, mais on avait politique. Ok. Politique, donc, généralement, comment on fait, en tant que quoi d'abord? Politiquement. En tant que politique. En tant que politique, tu iras comme voilà, d'accord. Élection kan ka kɛ parce que élection kɛ kun ye ka yamaruya di jamanadenw ma u k'u ni dunkamɔgɔ ta k'a bila u kunna o kɔrɔ ye min ye n'o kɛra san a kan ka u sago kɛ kelen filanan min ye démocratie ko ye démocratie kɔrɔ ye min ye bɛjɛ faga jama jɛna bɛnkan bɛnna faga min kan k'u sigi démocratie ka ɲi dɛ anw de se ka ɲuman kɛ c'est très clair c'est n'an dɛsɛra ka démocratie lawaleya ka ɲa maliyɛnw ka hɛrɛ la anw de don mais o kɔrɔ tɛ ko démocratie ma ɲi dɛ pays africain dɔw bɛ yen quand vous allez au Botswana pays démocratique de don u ka den bɛɛ bɛ kalan fu u tɛ dɔrɔmɛ kelen bɔ u bɛ sanu bɔ k'a bayɛlɛma u fɛ yen u bɛ jama bɔ u b'a bayɛlɛma u fɛ yen baganw fana caman b'u fɛ yen c'est ça c'est-à-dire que c'est pas démocratique africain farafin jamana u taara u yɛrɛ n'u ka fɛn kɛ ka ɲa intellectuels fana ye a mɔgɔ kalannenw an b'a bɛɛ cɛ ne tɛ n yɛrɛ ye o kɔnɔ dɛ ne t'o la c'est-à-dire que ni adamadenw sigi bi maliyɛn b'o la ivoiriyɛn b'o la ni adamaden yɛrɛ sigi kolon b'a la ɲuman b'a la dɔw yɛrɛ b'a la olu tɛ se ka kɛ fosi ye donc ni ye kalan kɛ a kɔrɔ k'i ka nafa fɛn dɔ de bɛna don i kun na i ka na nafa ɲa i ka jamana ma. an ta ye chinois la ne bɛ kalan kɛ occident de mais u bɛ taa ye. maintenant ko dɔw bɛ yen f'an k'a lakile parce que n'i y'a ye sariya taara ko sɔrɔdasi man ka politiki kɛ kɔrɔ b'a la parce que a ma k'a ka tenue bila parce que ni marifa b'ale bolo. a ma b'a dan ten na dɔrɔn ne bɛ ma tugu a kɔ parce que ni marifa b'ale bolo a tɛ ne bolo fo jamanaden kɛlen don ka marifa de da ale ma ka fanga dɔ da ale ma min tɛ ne bolo ale bɛ se ne la ni marifa b'a bolo n'a fɔra kan fila ka taa kandida kɛ ɲɔgɔn fɛ ne bɛ se a la u bɛ cogo min na a bɛ fɔ ko tɔn kana sigi min dɛnnen don diinɛ la parce que ni diinɛ ko nana ka ban n'a fɔra ko masaya la n'a fɔra ko o ni mɔgɔ si tɛ dan tuguni. ok donc o de la o fila bɛ kɔn donc il faut k'an ka nin yɔrɔw lakile. d'accord sisan mais ça a ka tɛmɛ a bɛ yafa n ma non il y a droit de réponse important. non c'est droit de réponse dɛ. ayi o tɛ ça. mais c'est une réaction. ayi c'est une réaction qui doit être corrigée parce que ne m'a fɔ n ko élection tɛ kɛ ko ye an bɛ yɔrɔ min na sisan. élection de tɛ foyi ɲ'an ye. bon d'accord a n'a tɛgɛ tɛ kelen ye. ok d'accord y a pas de problème. élection tɛ nafa foyi t'a la an bolo sisan. o ye kelen ye. ok non n b'a corriger kun min na. ko an bɛ kumana pour mɔgɔw ka faamuyali. oui c'est à dire mais e de ye kuma daminɛ o sinon an bɛ kuma AES mais e donna ni politique sira yɔrɔ la. kumaw bɛ ɲɔgɔnna kun min na. élection an bɛ yɔrɔ min na bi ne n ko cɛkɔrɔbaw yɛrɛ bɔra k'a fɔ pouvoir kana damaga élection na vraiment dugu bɛ état min na bi. ko wɛrɛ b'an kun na min tɛ élection ye. d'accord o kɔrɔ tɛ ko sɔrɔdasi ka san 100 kɛ fanga la ou bien ka san 100 kɛ fanga la o ye kelen ye. filanan fana ye min ye ne sɔrɔdasi kɛra président ye il faut pas caricaturer an kana kuma bayɛlɛma Kagame ye militaire a ka jamana bɛ cogo di. De Gaulle militaire. Elle est français, d'accord. Aux États-Unis, les premiers présidents sont des militaires. D'accord. Donc, Macron. Ouais. Mais comme Wati Moussa. Non. Vraiment, il y a balanierement de fait. En général. Non, aussi, tu m'as fait. Soldats, si ma marfa dame aussi, tu m'as fait. D'accord. Nous n'avons pas de français là. Comment on fait là? D'accord. Donc, d'accord. Entre la polémique et la si ça, oui.
i ko wari parce que ko jamana saba ko b'u ka wari monnaie fɛngɛ bon en tant que économiste voilà jamana saba in bɛ se k'u ka wari dilan mais a bɛ labɛn wari tɛ fɛn ye min bɛ girin ka dilan baara fɔlɔ ye min ye an kan ka labɛn ni wari dilan de n'i y'a minɛ ne ma jamana saba in ka économie n'o ye sɔrɔ labɛn cogo an kan ka an gɛrɛ ɲɔgɔn na gɛlɛya mun bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ Magalou da sera dɔw ma n'o ye ka an bɛ sɔrɔ kɛ cogo min na k'u labɛn ka siraw dilan ka min ye téléphone ye k'o ɲɛnabɔ min ye kuranko ye k'o ɲɛnabɔ c'est-à-dire que ni Niger bɛ se min na ka ɲa Mali kana segin o kan ni centrale nucléaire kelen ma an saba bɔ an ka ɲini o kelen ka kɛ jamana kelen kɔnɔ o ka saba sɔn ni sanu bɛ bɔ jamana fila la raffinerie kelen ka dilan walasa sanu ka bayɛlɛma o kɔnɔ mais tant que an ma bayɛlɛma kɛ tant que an ka sɔrɔ a fanba dɛnnen don an ka jagofɛn min bɛ bɔ ka kana a ma bɔ dɛ o kɔrɔ ye min y'a to ne ko AES ko ɲina tare ŋaniya sirila bɛnkan taara Bruno bilara la o kɛra septembre an kɔrɔ octobre novembre kalo fila ni dɔɔnin dɔrɔn ko caman de kɛra o de ne tɔ da ko in na novembre kɛra an kɔrɔ ministre des finances nana u saba ka na u sigi ka labɛn kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ gɛlɛya jumɛn b'anw kan an ka sɔrɔ kunda u y'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ fɛɛrɛ min fɛn fɛn kan ka tigɛ walasa ka gɛlɛya ninnu kunbɛn u y'a fɔ i da sera kɔgɔjiko ma kɔgɔjiko ye gɛrɛntɛ de mais gɛlɛya tɛ min t'a to an bɛ taa sini ma fana a ka ca ala fɛ jamana bɛna fara anw kan min bɛ an tɔ lase kɔgɔji ma mais hali n'o ma kɛ an bɛ bɔ n'an ye baara kɛ ka ɲa bari an bɛ ka sɔrɔ mun dilan n'i ye Mali ni ye Sénégal sira datugu bi Sénégalais de bɛ a kɔlɔlɔ sɔrɔ ka tɛmɛ anw kan absolument n'i ye Mali Côte d'Ivoire sira jɔ bi Ivoirien de b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ ka tɛmɛ anw kan o kɔrɔ tɛ ko hali ni kɔgɔji t'an bolo k'an tɛ nafa sɔrɔ an bɛ nafaba sɔrɔ kɔgɔjitigiw olu de mako b'an na ka tɛmɛ u kan mais n'an ye kɔgɔji sɔrɔ ka fara a kan o fana bɛ an ka ko caman nɔgɔya. Je vous informe que le Togo est déjà adhérent. Ah, ça c'est une bonne nouvelle. C'est une bonne nouvelle. Absolument. Il y a information pour la Chine. C'est autant. C'est autant. N'ale y'a fɔ kɔni o ye ni Togo nana ka fara an kan o y'a to. Togo bɛ fara an kan. dɔwɛrɛ bɛ na tuguni. Hali dɔwɛrɛ bɛ na. min b'an jɛ kosɛbɛ Magalou da sera yɔrɔ ma les banques d'investissement. Ministre des Finances nalen u hakili jagabɔ mun kɛ u ko k'an bɛna hakili jagabɔ ka banki sigi sen kan min b'a to juru b'i don cakɛdaw la bari ka juru ta k'a don jago la a cayalenba ye kalo 3 ye a kayalenba ye kalo 6 ye a kalenjɛ kalo 9 ye o tɛ fosi ɲa fo an ka bankiw sigi sen kan mun bɛ se ka économie financer sur le long terme 5 ans 7 ans ne ko sisan k'i b'a fɛ ka na usine jɔ e dun mako bɛ miliyari 5 la miliyari 6 la ka i ka usine jɔ a wari bɛɛ tɛ e kun mais a fɛɛrɛw b'i kɔnɔ fɛɛrɛ kan ka sɔrɔ e ka se ka miliyari 5 de sɔrɔ mais i ka se ka a kɔma segin banque ma san 20 san 7 san 5 dɔgɔyaba ka kɛ san 5 ye san 7 san 20 intérêt ka dɔgɔya fana intérêt ka dɔgɔya mais fila jamana état gouvernement kan ka fɛɛrɛw tigɛ walasa mun bɛ fɛɛrɛw sɔrɔ walasa ka na usine jɔ walasa k'an ka fɛnw bayɛlɛma nɔgɔya ka k'u ma dans le code de l'investissement nɔgɔyaba ka k'u ma ni nɔgɔyaba kɛr'u ma parce que u bɛna maliyɛn caman ta k'u don baara la et donc n'an y'o bɛɛ kɛ waati min na ka an ka jamana saba in k'u sɔrɔw fara ɲɔgɔn kan ka an kɛ ka ɲɔgɔn dafa o la
an bɛ se ka an labɛn k'an ka wari créer. D'accord. An ka wari bɛ créer a tɛ créer a garabaraba dɛ. N b'a fɛ fɛn dɔ d'a kan. I b'a créer jamana 3 in kɔnɔ. Wa n'i y'a créer fɛnɛ a nafama yɔrɔ jumɛn ye bi in na an bɛ CFA kɔnɔ ne b'a perepere latigɛ ne ye économiste de ye tant que an bɛ CFA in kɔnɔ a bɛ cogo min na an tɛ taa yɔrɔ si. Fo k'an ka bɔ de. CFA c'est à dire que CFA tɛ se k'an layiriwa o ye kelen. Maintenant pour que i ka bɔ n'i ma labɛn sabati parce que an bɔra ka ban o an tila ka sigi mun na. Absolument. Ah ouais ouais. C'est-à-dire qu'il faut que labɛn ka sabati o labɛn ye mun ye sugu. Sugu CEDEAO UEMOA soit an ka to UEMOA kɔnɔ an bɛɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ an yɛrɛ man ka bɛɛ man ka bɔ ɲɔgɔn fɛ an ye an ka wariko labɛn ka ban pewu n'o ye ECO ye. ECO in kɔni y'o sɔrɔ kuntan tɛ. Non ECO kun ka ɲi kojugu. ECO ye 2 de ye. Non ECO yɛrɛ. ECO yɛrɛ 100,000 ni 20 wolonwula. Voilà makɔnɔ ka ECO ko tɛ. C'est-à-dire ECO y'a yɛrɛ. An bɛɛ kan ka bɔ ɲɔgɔn fɛ. Ka wari dilan an jamana 15 an cɛ wari min déjà on a plus de 400 millions d'habitants. Marché b'an bolo. Mais on est la première puissance d'Afrique. D'accord. Et la 18e mondiale. Exactement. Donc, on est ferré, on a un goût. Maintenant, ne b'a to hali sisan ne ma jɛ o kɔ sini ma an k'an k'o de kɛ san 5 san 10 san 7 ɲinan kɔ an k'an k'o de kɛ mais ni AES y'a ka monnaie créer o bɛ UEMOA fɛgɛya bari n'i y'a ye an tɛ ka se ka taa ECO la sisan UEMOA ka u bɛ ka jujukɔrɔ baara mun kɛ UEMOA kɔnɔ n'o ye Faransi président o ni u taara ɲɔgɔn ye dɔ la Abidjan ka taa fɔ ko ECO ko CFA désormais que ça s'appelle ECO. Ça veut dire quoi? Sabotage. Ça veut dire que CFA yɛrɛ tɛ tuguni. Ok. Normalement. CFA tɛ tuguni an bɛ ka CFA min don sisan 2020 na Macron taara fɔ ko CFA tɔgɔ tɛ CFA ye tuguni k'a tɔgɔ ye. D'accord. O y'a sɔrɔ n bɛ nalen o y'a sɔrɔ an ye kɛlen don ka labɛn sabati k'an bɛna jamana 15 k'an bɛna ECO sigi sen kan o ka kan jamana 15 jɛn a ye nana fɔ ko ka CFA yɛlɛma n'o ye jamana 8 jɛn ko k'o kɛ ECO ye k'an ka projet saboter an bolo. Et donc ni an mɔgɔ saba ni jamana saba y'a ka sisan an ka tɔgɔ da wari sa. Ok. O bɛ UEMOA la fɛgɛya n'o ye UEMOA la fɛgɛya o la an jamana saba n'i y'o bɔ 8 a tɔ tɛ 5 ye ni anw 8 ni 5 bɔ 15 la a tɔ tɛ 10 ye o la jamana 10 de bɛ kɛ sisan mun tɛ CFA la. Ok. O la n'an taara sisan k'an bɛ an fara ɲɔgɔn kan k'an ka ECO yɛrɛ dilan u tɔw tɛ se k'an lajɔ. D'accord. Donc ne bolo ça c'est je suis d'accord. Je pense que Bichoun n'a pas fait parce que donc Omo comme si ça AES ni donc baramu kanga ke ida mara afamba bela côté économique si ça be boy amna sérieux fois fait mais on n'a pas économie on ba ga faire voilà parce que les deux nous économie sur fond de ben luda ka teme notre économie ici. Mais il va faire je suis un ingénieur électrotechnicien, je suis un ingénieur de hautes études industrielles. Je suis un industriel si vous voulez. D'accord. Mais on peut la faire, c'est la fait. Wari nous bonuko, m'a fait à comment au cas. Pas en tant qu'économiste, mais en tant que disons analyste de la situation politique entre la CEDEAO, l'UEMOA et nous. Bon, d'accord. Donc, on m'a fait la même fois, il y en a qui ont warko et rokan. On sait que wari que li que aklisiri dola, n'entoura en ferma. Mais c'est-à-dire degun de bina na dankan warko la. Ah, degun de bina kia. Bien sûr. Degun de bina na dankan warko la. On sait qu'à tout degun min konana qui peut obise ka état saba une jakoya
k'u ka wari créer. D'accord. Comme a bɛ se ka état saba in jagoya ka bɔ CEDEAO yɛrɛ la. D'accord. Ma ma se ka fɔ. Non, n bɛna kuma dɔn. Bɛɛ ale y'o fɔ. Je ne sais pas si vous me comprenez. Je crois avoir tout compris. Voilà, Abili Jabi. Donc, Abili Jabi général. Il y a donc Sérieux. Comme an bɛɛ sigilen bɛ yan. A ye su ko don. Vraiment a y'a hakilinaw fɔ. Mais bi bi in na ne ko n bɛ yɛrɛ ɲininka. En tant qu'ancien ministre et puis il fana tun bɛ jɔyɔrɔba la jamana in kɔnɔ yan. Solution jumɛn de bɛ e yɛrɛ bolo e b'a fɛ a ka kɛ cogo di? Bon, caman fɔra o la dɛ. Mais ne kɔni bɛ se ka min fɔ dɔrɔn janto yɛrɛ la yɔrɔ. O ko sɔn n b'a fɛ e k'a walawala an bɛ kuma d'i ma il faut te mettre à l'aise. Ne kɔni bɛ fɛ ka janto an k'an janto an yɛrɛ la o yɔrɔ ne da bɛ se ka s'o ma. A fɔlɔ bɛ tali kɛ mun na? A fɔlɔ bɛ tali kɛ n'a fɔra terrorisme ko walima djihadiste ko o bɛ se ka barika bɛ se ka don o la kura ye cogo min. I b'a dɔn an bɛɛ da sera colonisation ko kuma ma. Colonisation wagati la Faidherbe ale de tun ye Afrique de l'Ouest gouverneur ye. Faidherbe. A n'a ka mɔgɔw siya tɛ farafinna ani Afrique de l'Ouest in na ni jamana saba in na u ma kalan kɛ min kan a tɛ yen kelen u ka spécialistes de nana ka na miyangaw sinɛfɔw fulaw ta Faidherbe ye mun fɔ Faransi ye n'an kɔni bɛ fɛ ka colonisation kɛ ka taa Adamawa Cameroun ka na gosi Dakar la n'an bɛ fɛ ka mara kɛ an ka fulaw kungari ɲɔgɔn na ani fulaw n'u sigiɲɔgɔnw an k'u kungari ɲɔgɔn na u bɛ taa ban o kɛlɛ la tuma min na Faransi bɛ se ka sinsin colonisation la Faidherbe et les peuples a y'o bataki de ci ka taa Faransi. An ye mun kɔlɔsi kɔsa in na pour que ka u ka sebaya kuraya Faransi k'a ka sebaya kuraya farafinna pour que Amérique yɛrɛ k'a ka sebaya kuraya diɲɛ na Taliban ko djihadisme ko de nana bange n'an ye Taliban ta depuis 1979 Amérique de ye Taliban financé Afghanistan c'est-à-dire ka doni wari ye madrasa sow kɔnɔ ani marifa maaw ka kɛlɛ kɛ diinɛ tɔgɔ la Amérique de y'a créé Afghanistan en 1979 au Pakistan fɛn nana tila u la Taliban nana tila u la hali Ben Laden kelen komi n ye attentat kɛ États-Unis Ben Laden tun ye recruteur CIA ka recruteur de ye Américain ka CIA n'an nana an yɛrɛ ka farafinna dugukolo kan Boko Haram ko daminɛna min Nigeria. Boko Haram ko daminɛna Nigeria et puis a ko cɛjuguma ye mun ye u y'a kɛ i n'a fɔ siyako i n'a fɔ filako o terrorisme de nana fo Niger fo Burkina fo Mali la ka na kɛ i n'a fɔ filaw n'u sigiɲɔgɔnw de bɛ kɛlɛ la Macron ye mun fɔ Guinée Bissau a ko Malien armée Mali faamaw bɛ kɛ ka filaw de faga Mali la fitinɛ wulila ko dennin tɛ koyi kɔsa in na rapport dɔ bɛ kɛ ka circuler bɔlɔlɔ kan ko Mali bɛ kɛ ka Touareg ni filaw de fa Mali la n'i ye filaw bɛ cogo min na Mali ni Burkina ni Niger la n'i ko k'i bɛ olu ni siya tɔw kunkari ɲɔgɔn na i t'a jamana saba bɛ ci ya wa o politiki tɛ dɔwɛrɛ ye a fɔr'u ye kabini colonisation kuma de ye olu bɛ baara kɛ n'u hakilina de ye
donc ni ye koba ye hakili kan ka to min na AES yɛrɛ ka kɛ AES ye n'o tɛ u b'a ti u b'a filenkolo ti u b'a daga kolon ci filanan ye min ye ala k'an kisi o ma filanan ye min ye a kana kɛ ɲɛmɔgɔ ko ye Mali là le 11 novembre décret la légitimité traditionnelle reconnue avec Burkina Korole Moro Nabana l'iptako gourma era émir Ribé émir Mimbana 2022 aka parti qui est ISRDAD où il est deux nationales de Caille Niger Viti donc ñemogo kunda ni baren kan bi cogo minata na bi kata tali u ka kundo ñemogo bulo ñemogo subidna chef de village dugutigu u ka kundo bulo nous ko ngana ndama élection ko mana c'est ça on clara so o kuma wa fetel kunda nga do jun bulo fana c'est ça kenyere ñemaw donc on boulot guerre ethnique mini français chia kele mini français bika kala kolokolo ka suranga hakili ka tola dugutigu hakili ka tola kenyere yo mama ne de milliard ke sangono na fora ko de bina kinye bolo ibe kinike de d'accord donc nya fo chuko mina jankanga to yoro minu na nebulo o yenye wa ashiti ko de nié d'accord. Ok, vraiment, merci beaucoup, M. Traoré. Ça, moi, une question de poser, puis maintenant, solution de boulot, M. Moufa. En général, il y a une fois, il y a une kalama, on peut une kalama, mais vraiment, comment va ça le monde? Parce que ni AES ni Togo faire la AES quand Togo est un port naturel. Nos caraconi Abidjan ni Dakar ni Togo avec les au boulot. Ne mango la Guinée le comme la France. Fin B, plateau la matin, n'est Togo Tafo. Tout Mali Deme Jamana Bade, domaine Chamana. D'accord. Et Togo, Ani ou Capri ministre Makame, tu vois que c'est une adhésion totale à la lutte de libération que le Mali est en train de mener. Mais pour le phénomène Kabi 63, Kabi Olympio, ne maçon. Bon, d'accord. Non. Ne maçon gada munka. Il n'était ni Tobu Djamano, ou qu'à service de renseignement plutôt qu'un dossier de déclassé. Naï Sambi Saba, Sambi Nani, Sambi Durusoro. Président Chamambi, ou bébé français service de renseignement de là. On a bangi kosaina. De boulot, AES ka port naturel, ka fo andu do kola. Comme mi ko barka may na na fa bisanga. Nangu seraga yele Algérie fait. D'accord, ok, d'accord. Non, ça d'accord. Ka sanga minga, un problème mina. Algérie a un problème par rapport à la France. Dans un partenaire russien. Et similaire. Tu le connais. Algérie. D'accord. Si c'est le débat la Russie. Algérie mandou. D'accord. Et un ministre Sabao. Un ministre minnu bɛ baara kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ f'o ma ministre des affaires étrangères o ye déclaration dɔ kɛ kunun k'a fɔ ko u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ an ka taa confédération bon mun bɛ fédération ni confédération bɔ ɲɔgɔn na confédération kɔrɔ ko jamana saba bɛɛ b'u ka structure tenue mais en même temps an bɛ jɛ fɛn dɔw ma voilà donc ni an nana k'a fɔ k'an b'an fanga fara ɲɔgɔn kan nafolo ta sira fɛ n'a bɛ fɔ a ma ko union économique et monétaire n y'a ɲɛfɔ fonds de stabilisation ko k'o bila sen kan o ye fɛn ɲɛnamaba de ye o kɔrɔ mun kɔɔri sanu an bɛ fɛn minnu feere diɲɛ sugu kan barisa jamana in saba n y'a ɲɛfɔ cogoya min na u dayɛlɛnnen don diɲɛ kan de an bɛ fɛn caman de feere kɛnɛ ma mais minnu ma yɛlɛma bon ministre y'a tɔgɔ ministre Traoré y'a ɲɛfɔ ko diɲɛ ye sugu de ye sisan
mɔgɔw b'a la ko faransi ko 3000 tonnes mais sanu sugu de bɛ yen o diɲɛ fɛn bɛɛ sugu bɛɛ de bɛ yen kɔɔri bɛ feere diɲɛ sugu de kan wa a bɛ feere dollar de la n'an CMDT ye kɔɔri feere kɛnɛma CMDT bɛ dollar de sɔrɔ i y'a faamuya ni Côte d'Ivoire ye cacao feere u bɛ dollar de sɔrɔ n'u ye café feere u bɛ café de sɔrɔ u bɛ dollar de sɔrɔ donc k'a fɔ fonds de stabilisation in a b'a to ni fɛnw sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ wari dɔw bɛ bila yen ka bila yen donc ni fɛnw sɔngɔ jiginna dadigi tɛ kɛ a bɛ se ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ a bɛ se ka jamanaw dɛmɛ a bɛ i n'a fɔ c'est un matelas a bɛ jamanaw dɛmɛ réserve de don quoi min bɛ bila yen o de ye fonds de stabilisation bon ko k'o kɛ ka jamana ninnu a b'u lakana sɔrɔ ta sira fɛ en attendant k'an ka bayɛlɛmani ninnu kɛ honorable Kone y'a ɲɛfɔ cogoya min na bon banque d'investissement in n y'a ɲɛfɔ cogoya min na an ka banque soba in ale bɛ juru don banque sanni feere banque commerciale banque commerciale ministre y'a ɲɛfɔ cogoya min na a dabɔra ani économie coloniale de bɛ ɲɔgɔn na a ɲɛfɔra général y'a ɲɛfɔ ko an ka usine tun b'an bolo fɛn mais banque d'état de y'o dilan o première république y'o dilan ni jamana nafolo de ye o ale de y'a poussé banque d'état ni société d'état de tun don i m'a ye jamana dɛsɛra a kɔrɔ dɔrɔn a bɛɛ taara bon et puis u b'a fɔ o de ma ko entreprise filière privée mais a tɛ filière privée c'est pour aider les multinationales, c'est pas pour aider le secteur privé national. C'est pour cela que la banque d'investissement n'a créé la banque 15 euros demain. La banque 15 euros demain filière porteuse là, mais on a encore des cas filière identifiée, on a déterminé, on sait qu'à dame nemina, bayelemani dame nemina. Ni chi tabi, chi même là te yeroshi. Mais on a chi bébé beaucoup fait, m'o bete bita yelema ka fait be yorobe. Bon on a ñu ko naw. Bon ni chi ko kuma bike sara bike Burkina de la. Voilà. Alors chama me boa onde fait en Qatar. Heureusement kuma be AES là. Donc on fait ça. Bon no bora la et kana nafulu ko ta yoro la. Wari. Monsieur Kone ya ñefo entre mes CFA la samba kelen keme kononto ni bioro. On est 8 mois CFA fin signé 12 mai 1962 mais Amazon a ratifié. Président Modibo Kofanga en Waratlan, on franc malien de l'an, 1er juillet 1962, sans bakelen qui me connaît en bioron fla. Mais en signant c'est fa là, sans bakelen qui me connaît en piché en nani. Mais Zeyna Mindo et Waridlanko a fait rapport Union économique et monétaire. Au cours de Kambese ni Wati Dosera, M. Kone a nyefo, ko label de l'eau. Aye sani fere ko kuma min fo ni be fe i ka grinya sorota sira fɛ o sanu de ka k'i bolo réserve a bɛ fɔ de ma or a ka k'i bolo kɔrɔ parce que sanu ale ka girin ni dollar ye ale ka girin ni euro ye a ka girin ni yen ye wa a bɛ yɛlɛma diɲɛ wari bɛɛ la bon diɲɛ warisoba bɛɛ bɛ sanu de mara anw bɛ sanu bɔ mais sanu bɛrɛ t'anw bolo donc stratégie code minier falen ni fɛn ninnu n'a langa damada sanu ninnu n'olu bɛ se ka san ka bila gouvernement ka bolo kan ni gouvernement bɛ se k'u san yɛrɛ yan'an ka taa feere kɛnɛma sanu parce que ni sanu banna n'a bɔra o y'a bannen de ye yan'an ka a labɔ a ka nafa lase mɔgɔ wɛrɛ ma n'an tun bɛ se ka sanu garder an yɛrɛ kɔrɔ yan o de b'an ka wari girinya n'an bɛ wari kɛra wari fɛn dilan fɛn ye bon filanan banque centrale bɛ min dilan fara ɲɔgɔn kan o ye devises ye n'an ye kɔɔri feere kɛnɛma an bɛ dollar de sɔrɔ n'an ye sanu feere kɛnɛma an kan ka dollar de sɔrɔ mais n'an ye bagan feere an ka bagan fanba bɛ taa Sénégal ni Côte d'Ivoire de an bɛ CFA de sɔrɔ bon donc yɛlɛmani a y'a monsieur le ministre a ɲɛfɔ ko jateminɛ de bɛ kɛ i bɛ se ka mun yɛlɛma k'a feere kɔfɛ bon i b'o de jateminɛ asiatiques b'o de kɛ chinois b'o de kɛ an bɛ se ka mun feere américains ma n'o bɛ se ka dollar las'an ma bon anw de kan ka jateminɛ an bɛ se ka mun feere Amérique n'o bɛ se ka dollar las'an ma an bɛ se ka mun feere Europe n'o bɛ euro las'an ma donc n'i y'o kɛ n'i ye fɛn minnu n'a yɛlɛma a sɔngɔ bɛ yɛlɛ parce que n'i ye kɔɔri gansan bila ka taa ten n'a tigi y'a yɛlɛma ka feere ma e de bɛ perdre parce que n'i y'i ka wari n'i ye fɛn san kɔfɛ e b'i ka wari bila ka taa de mais ni e ye fɛn feere kɔfɛ e bɛ wari de sɔrɔ donc réserve ni sanu o de b'i ka wari garanti donc critère kelen de bɛ nafoloko ta sira fɛ wari ta sira fɛ ko sanu ani devise min b'i bolo a bɛ se ka kɛ sanu dɔrɔn ye a bɛ se ka kɛ devise dɔrɔn ye mais ni sanu ni devise min b'i bolo n'o valeur farala ɲɔgɔn kan n'a bɛ se k'i ka kalo 3 i bɛ minɛn fɛn fɛn san kɔfɛ kalo 3 n'a bɛ se k'o couvert o kɔrɔ k'i ka wari ka ɲi i ka wari ka girin i bɛ s'a kɔrɔ n'o tɛ fɛn fana man jugu ka wari jasilen bɔ dɛ fɛn fila de fana bɛ yen parce que experts a ɲɛfɔra
experts bɛ ka hakili jagabɔ fɛn caman kan barisa hali ni bɛ wari bila sen kan wari in est ce que a bɛ se ka yɛlɛma convertibilité wari in a bɛna bɛn joli ma c'est-à-dire dollar bibi na dollar kelen o ye CFA 120 bon n'a fɔra ko an ka wari créer an ka wari bɛna bɛn dollar kelen o bɛna bɛn joli ma donc i b'o fana bɛɛ de jateminɛ k'a lajɛ i ka sanni feere la barisa an ka jamana saba an bɛ minɛn min san kɔfɛ o de ka ca an bɛ minɛn min feere kɔfɛ donc o bɛɛ de bɛ jateminɛ. ok merci général dakuru ɲɛ kelen maintenant ko waati mun dira ma solution voilà solution voilà solution dans oui, ça veut dire que toi-même là, comme tu étais l'invité. Oui, mais solution par rapport à quoi? Non, bon, on attend écouter là, on attend ta sécurité côté là. Voilà, on a que Kokacha, parce que nous n'avons pas de j'allais poser la question de notre réserve d'or qui se trouve au niveau de la Banque centrale française. Qu'est-ce qui doit en être normalement? Ça doit nous... On peut si on demande, on doit nous rester. Voilà. On va faire que vous rendez compte que vous soulignez Koumina. Nous économisons. Mais ça nous bamblo. On met la CFA Mindou. On a ça nous malé Mido. Francis Banque centrale là. Donc n'ambora CFA là. N'ambora c'est comment? On a ça nous c'est comment? Déjà on a la garantie de notre monnaie. Ok. Mais on va faire comme une fois alors qu'à l'abonnement d'âme. Le 10. On a mangé. Réunion de Benanake. C'est dia là. Il y a famille. En Sirale de Mira au réunion là. Albert a fait le fond c'est ça parce que ça va bouiller qu'à Betilia. M'a fait que le foyer. En mettre mon parce que moi c'est que c'est uniquement fort. Et ni faisons le dos. Il dit jatimine doit que couro là yani kake. Mais ni corona. Mais ni corona. Il te manque qu'à condition de réunir pour les gars là. Absolument. Mais à la carte Negadama. Maintenant la sécurité Eurofort. Il y a bien Janfa Jamala de 600. Aya mec à Foko Wagner de Mali demain qu'à Nord Libye. Mais Djekoulube Francis Boulot ou Douboulot Vladedo n'a pas forma que Euro Janfort, force de la gendarmerie européenne. Aux forces de la gendarmerie européenne, Europe ou bête Douboulot Vladedo ou que des armées européennes de créer, armée massacre à créer ou une force créée. Mais une force a été relevée par le Manchila. Répétez-moi le mot en bambara. Wasablon chi, Jamanachi Wasablon, Tesseka, Orgudi et le Jean Forma. Donc, Sodasi Mundo, ou Bafo Jana Mundo, ou Kabara et Kienide. Mais au Béawa, Abe Malila, et il y a mis la communisme. Ok. Moi, je suis ministre avec les gens formés. Soldat, il faut faire bien faire. Là, nous gagnons au Niger, nous Niger ou gagnons. Nous avons des cadeaux français. Parce que l'outil armée française là, ah non, il ne relève pas des forces armées de sécurité françaises. Non. C'est pas votre français, de quoi Europe. Or, Europe soldacité, c'est les milices. C'est des gens qui sont recrutés pour le besoin. Au lieu de bien faire Djekou Dokan, Kata Dorono Fara, au lieu de vous habiller en arabe, Kata Fia Fara, et les gens forment Rodin. Ça, c'est un grand connaisseur. Il y a pour moi. Au lieu de bien en Tchelayan. Mais au-dessus d'un drôme, Francis, j'ai les jeunes Manamike. Francis, quel est le gens fort blagé les jeunes n'a qu'à balou que couigné ou tient. Yamé. Bokera Klama, qu'a fait Francis gendarme. Parce que le boss, au lieu de tête à quand il faut bien qu'à quand il faut. À Madjo la Guiana. Donc nous sera qu'au Francis est. Macron et les gens font utiliser français et comment.
olu de b'an fɛ yan ko MINUSMA i bɛ soldats minnu taara a bɛɛ ye renfort ye mais u tɛ se ka segin u tɛ se ka taa Faransi parce que u ti baarala yen donc olu taliko de ye problème ye ninnu bolo donc u bi ko bɛɛ de kɛ ne tɛ geni bɛ tɛmɛ min na a bɔra Mali la a taara Niger a bɔra Niger a taara yan maintenant k'u ka taa k'u tɛ taa sira fɛ k'u ta k'a yɔrɔ de t'u la bon o kun na u bi k'anw tromper anw lafili ko Rusiw y'anw dɛmɛ mais an bɛ se ka mun fɔ ne Rusiw y'an dɛmɛ ne bɛ barika da an ka soldats ye mɔgɔ si tun sigilen tɛ k'i miiri k'a fɔ Kidali tun bɛ se ka sɔrɔ sisan barika ni dugawu de b'an kɔ absolument i y'a mɛn mais barika ni dugawu b'an kɔ erejanfɛn mɔgɔw ka ca ka tɛmɛ Wagner mɔgɔw kan mais Ala y'a kɛ u dɛsɛra parce que u bɛ nkalon de kan olu ye Faransi ka tiɲɛnikɛlaw de ye pour terminer erejanfɛn mɔgɔ kelen a bɛ sara $7,760,000 kalo kalo mais Wagner mɔgɔw c'est 6 000 €. Hein, ça fait à peu près 3 500 à 4 millions. Ouais. Maintenant, ou bien, au labé, mon chaman de Sola, Ivoirien en bas là, Malien, on a fini de se la Dougou Ben Mobala, allez, toi, vous Jamanaro, Dougou Mobala. Nous, les gens foyers. Donc, on a les gendarmes, on a coupé quand Kala. Dans le nord, les formations de Sinisera, tous ces militaires sont de nos enfants à chita armée régulière. C'est la milice européenne. Mais ce n'est pas toute l'Europe, c'est 7 pays, mais l'Europe bécane qui vous a fait un dollar. Vous tirez un Jaffa. Vraiment, mon général, il y a une révélation d'Adoye, il y a une forme 600. Il y a une forme qui est. Oui, 600, il y a comment clôturer. C'est ça, maintenant, là, comme il l'a fait quand pour le camp de voilà. Je sais que faut AES quoi là. AES a signé 5 ans à Niana. Ok. AES c'est légal. Ni CEDEAO gafé ou Moussa Traoré ou ba signé Watimina. Voilà, c'était pas un pouvoir constitutionnel. C'était un pouvoir d'exception à l'époque. Absolument. C'est autant qu'on a vu. C'est important. Donc, AES c'est légal. AES, Jamana Benkan de tout. Jamana Saba est démon. Nous avons marché au Sénat, il y a un Qatar, Burkina Faso, Sénégal, Kanaya, pour que nous soutenu. Au bas, il y a un découné, il va découner avec Kinike. Am dem ko jugo farala nyonga wa andmanga nyogom blatuni o ekele flana nyemro o yesebeta o ka dofra o bultinka ka nyogonji chaya fin bulu dalelo ka beke o fana bengami ta kosha ina ka foko angata confédération na o jarane ko jugo parce que confédération o lawere ka telni fédération d'accord jamana saba in an ka taa confédération na an faga fara ɲɔgɔn kan an walasa an k'an disi da jugu disi la n'an ma kɔn k'a kɛ ani kunnafoni tɛ bɔ a la. ne bɛ fɛ ka kojuguba kelen min bɛ jukɔrɔ teliyala k'a fɔ quoi min bɛ se ka AES yɛrɛ menacer o ye américains ka loi ye en avril 2022 u ye loi dɔ ta k'a fɔ jamana o jamana jamana kulu ni de y'a to Rusiw ye san sɔrɔ olu kan i ka jukɔrɔ fɛn fɛn u b'i kɛlɛ o de la Sadio Gassama général Jara lieutenant Bagayogo yan'o cɛ Lassine Togola ani Sangare américains y'u sanctionné nin ye kɛ an ka armée an ka cɛdenw siri de kelen k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na tant que n'an m'o kɛlɛ u b'u jija o sira fɛ ka fiɲɛ don AES la. D'accord, samedi tɛmɛnen américains ka lasigiden a ye papier di général Tchani ma a y'a ka papier présenté général Tchani na a ka accréditation Niger k'a fɔ tɔgɔ mun k'a fɔ k'a présentation de créance est nommé comme ambassadeur. n b'a fɛ ka Traoré la hakili sigi min ye
Amérique ka décision ye je crois que à Barkala contrepoids comme on appelle ça en Bambara fanga wɛrɛ bɛ yen min b'a yira min bɛ se ka Américains ka kumaw kunbɛn la Russie dit que Américains tɛ foyi la k'u sigi ka loi bɔ k'a fɔ nin kan ka nin kɛ ka nin kan kɛ min kan ka min kɛ a b'o fɔ ye min man ka min kɛ a b'o fɔ ye ko o de banna diɲɛ na donc n b'a fɛ ka Traoré kɛ Américains ka foyi tɛ se ka AES tɔɔrɔ vraiment AES fɛnɛ a bɛ Ala bolo a bɛ Russiw bolo a bɛ Chinois bolo a bɛ Indiens bolo a bɛ Iraniens bolo a bɛ diɲɛ tɔ bolo a bɛ an dɛmɛbaga fɛnɛ ka ca d'accord minnu b'a yira minnu ta yan ala ko fɔ kɛ an b'a yira k'a fɔ Dawuda Musa Kone vraiment merci beaucoup i nana vraiment an nisɔndiyara i ye mun sɔrɔ k'a fɔ an na an bɛɛ y'a faamu voilà monsieur Seydou Traoré ancien ministre ala k'i ɲuman se Segu parce que an b'a yira k'a fɔ il devait aller à Segu mais comme an y'a wuli a ko bon k'a b'a ka voyage bɔ a ma comme c'est faso ko don a fana bɛ na ka na hakilina fɔ vraiment merci beaucoup ala k'i ɲuman se donc mon général vraiment c'est la première fois an y'i mɛn i y'a faamu mais ces gens de trucs comme ça ma dɔn i tɛna faamu ni débat ma don na nata la on aura besoin de voilà donc la porte est ouverte donc vraiment merci beaucoup i ni ce voilà mon grand ami moi Makalou ça c'est tous les jours an mago mana jɔra waati o waati a kɔni bɛna vraiment merci beaucoup Bokar voilà hein Traoré cayara tan ouais donc wa folikan b'i bolo Bokar basi tɛ an bɛ foli bila i y'a fɔ cogoya min na an ka invité ma vraiment u ye fɛn min fɔ bi su in na je pense que min y'an filɛbagaw u ye faamuyali caman sɔrɔ min ye AES ko kunkan o kɛyɔrɔ ka bi su in na Cherif Latele jabaranin kɛ ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn malgré que su janfara o bɛɛ n'a ta min ye maaw y'u sigi ka an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'u bɛɛ fɔ waleɲuman vraiment mun y'an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bolo tigɛ la an bɛ taa an ka direction générale la mun ye Bangoni Jɛginɛbugu la Ousmane Sogore an b'a fo Ousmane Sogore kɛrɛfɛ la direction commerciale vraiment wariɲinilaw don an b'u fana fo les ressources humaines an b'a ɲinɛ olu kɔ caissier ani comptable sans oublier conseil d'administration Cherif la an b'olu fana bɛɛ lajɛlen fo n'o bɔra dɔrɔn an bɛna an yɛrɛ fɛ yan donc mun ye Bouya Kulubali ye an b'a fo responsable technique Mohamed Keita le russe Mohamed vraiment merci beaucoup réalisation a fɛn o fɛn bɛ i kɛrɛfɛ an bɛ abu officiel an b'a ale fo ka GMT k'ale fana fo Traoré mun ye comment on appelle Adama Kulubali an b'ale fana fo an bɛ taa régie la Aboubacar Traoré NB ni waati na ale de bɛ an b'a fo donc mun ye lien ye c'est que il est rapide a b'o fana fɔ n'o tɛmɛ voilà donc NB donc an b'ale fana fo n'o bɔra Saka Kulubali an b'ale fana fo Djidi Bokoum an b'a fo ka fara Koce Jara kan donc mun y'an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bolo c'est normal k'an b'o fo an bɛ kuma di ma chauffeur fana an b'olu fo sabula olu de fana bɛ na ni maaw ka taa n'u ye an y'a fɔ u bɛ wuli bɛɛ ɲɛ wa min ye u bɛ da bɛɛ kɔfɛ donc vraiment ni foli ka gardien minnu fana bɛ dugu ma yan nɔ min ye Cɛkura ani Musa Jara an b'u fo wa min ye garde national maaw olu fana bɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ka garde yan nɔ an b'u fana fo ko waleɲuman dɔn d'accord mun ye an tɛna boliba kɛ bi mun ye Seydou Konate k'an b'a fɔ ma ko Seydou Kameliba donc vraiment Kɔrɔbɔ ani Yamusokoro un homme d'affaires il suit vraiment le débat là vraiment chaque moment a b'a ka foli kɛ Ansardine Yamusokoro ani Kɔrɔbɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo Seydou Konate di Seydou Kameliba an b'a fɔ a tɔgɔ la n'o bɔra dɔrɔn an bɛna la police des Égois Baga an bɛ i fo ani Suleman Jara Kajana an b'ale fana fo ani gendarmew ni douaniers minnu bɛ frontière la an b'u bɛɛ lajɛlen fo voilà a tɛ tɛmɛ o kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen mun ye Dramane Traoré k'a fo n'o bɔra yen dɔrɔn mun ye Alimami Traoré Côte-d'Ivoire jamana kɔnɔ Traoré Mamadu Mori an bɛ fana fo donc an b'a ɲinɛ ale fɔ ani Bulo le ni a furumuso fila an b'a ɲinɛ kɔ ba fila bɛ yen an bɛ taa yen mun ye Maga Tunkara k'ale fana fo k'a kun cɛ ni jɔ ye Ousmane Cherif Madane Aïdara ala ka tɔrɔsi ni maa ka tɔrɔsi tɛ kelen karamɔgɔkɛ a dalen filɛ nin ye États-Unis donc ni an bɛ dugawu kɛ ala ka a ɲuman se donc vraiment invité mun tun b'an bolo an bɛ a bɛɛ lajɛlen fo vraiment mun ye Aïdara ka maaw
ale fana y'an wele sisan an b'a fo donc vraiment ka bɛɛ lajɛlen fo ni ala man ka jɔ yira na dimanche wɛrɛ invité wɛrɛ bɛ yen vraiment bravo aux invités vraiment a ye qualité a ye fɛn dɔ yira na an kun tɛ mun kalama révélation ba lo donc an bɛ dugawu kɛ a kana dan nin dɔrɔn ma don n'a nata la an bɛ n'a wele même bɛ taa Segu i bɛ na i y'a faamu sa voilà il y a pas de donc a ka bɛn n bɛ taa nɔfɛ wa merci beaucoup a ka bɛn n ka musokɔrɔba n b'a ɲinɛ aw kɔ dɛ n b'a bɛɛ lajɛlen fo voilà.